Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ya Jal Jalali wal Kiram. Bismillahirrahmanirrahim. Kala Rabbi isir li sadri wa yasir li amri wa kul dadatan milisani yafgaw qawli. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ya Jal Jalali wal Kiramu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ya Razaki. Ya Allah. Ne balana mabagaw. Ala dangala na awnyumanye surkar konala bi. Abalmake ediridu. Ubene wule ko dante. Ko ben bide wa ko ben angataka. Ne balana mabagaw. Regarde qui parle de la démocratie. Regarde qui parle de la démocratie. Akalaje mameki dadu démocratie la ne balana mabagaw. Amekuma la ermina. Moumeka ke Mali la bi. Abene akli jigi. Poutine ketma président. Poutine natma fangala. Vous savez que la même chose est arrivée à Poutine. Poutine ga président d'amnettement. Il y avait des gens qui s'imposaient à Poutine. C'est-à-dire, ne mana Assimi Goïta ka fangala ye. Ne akli be jigori la quoi. Actuellement, il y a des forces obscures ou obscurantistes qui sont en train de s'imposer à notre pouvoir. Donc, akadonga fo koye moroba sonné quoi. La même chose s'est arrivé à Vladimir Poutine. Donc, faut que bo dante qui veut qu'on y font mouni là. Qu'est-ce qu'il y a? Mouni bi, menda magala. Abadonga fo ko masami alaye. Les anciens politiciens du Mali n'arrivent pas à se saisir kadonga fo ko ala de Assimi Goïta ci awma wa ate bon ambolo fo ala ka masakeleya na ala sonama masami namba batu atena ni mine awna inshallah abi dore fara ni nga fanga kan atena fembo ala inshallah ne balala mabagaw Dramane Diarra le magistrat, no one can tell him about politics. Ne Dramane Diarra kumakani ayi kanto ko mate diɲɛ kono Mali kono ko mɔgɔ min bɛ se ka politique ɲɛfɔ ale ɲɛna ko donc k'ale Dramane Diarra k'ale tɛ politicien ye ko maa minnu ye politiciens ye a ma sɔn ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais ne bɛ tɔgɔ fɔli kɛ parce que mɔgɔ si tɛ don ni basa bɔrɔ in dante kan voilà mɔgɔ si tɛ don basa bɔrɔ in de kan donc Dramane Diarra a ma sɔn ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ko maa tɛ fili i ɲɔrɔ kuma ma. Dramane Diarra il s'adressait à Kassongué et à Touré le magistrat. Donc a ko kɛra kɔrɔmatigɛli ba ye a kɔrɔmatigɛli a dama tɛmɛna i ye faamu a da magara kuma bɛɛ la mais sans citer leur nom a ye kuma lamɛnɛ maliyɛnw mais ni mun bɛ ka kɛ nin ye Mali kɔnɔ ça me rappelle de ce qui s'est passé en Russie. Donc Dramane ye mun kɛ ne bɛna kuma Dramane ka kuma kan n bɛ n ka analyse di n bɛ tila ka n'a yɛrɛ aw la mɔgɔ minnu y'a essayer ka Poutine ka fanga kɔrɔbɔ a sigi kuma ka kɛ président ye a ye mun k'u la n bɛ tila k'o fana yira aw la ka tila ka n da don Amérique mun y'a bɔ a yɛrɛ la kabi da don démocratie la Afrique ce qui est de vraies insultes à l'humanité humaine n bɛ n da don o fana la ne bala lamɛnbagaw a ye Dramane kumakan lamɛn a ka nkalon bɔ ne da masha Allah n bɛ sa o ma se Ala kali la. Kumakuncɛ kuma min bɛ an bɛ se ka kumakuncɛ kuma min fɔ o de ye ka halisa ka maliyɛnw fo k'a f'u ɲɛna ko kuma kalo tan min bɛ sen na k'a fɔ ko an filɛ politiki dangan de la a ɲɔgɔn nkalon tɛ yen mɔgɔ min bɛ politiki dangan na o ye maa minnu juge minnu donna transition kɔnɔ olu de kɛra politiki ye bi n'i kɛra i sɔnna ka kɛ ministre ye i ɲɔgɔn politiki tɛ yen juge minnu ye wa an ka juge kelen tɛ transition gouvernement kɔnɔ an ka tɔn sinaw olu fila bɛ ka ministre gouvernement kɔnɔ u fila bɛ ka maaw bɛ CNT in kɔnɔ naam aw de bɛna politique ko kuma fɔ an ɲɛna naam a yɛrɛ k'a lajɛ kɛ a y'a mɛn donc u k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ jalaki ta k'anw sɛgɛrɛ kɛta b'an bolo u tɛ kɛta de dɔn naam n'o tɛ minnu ye politique maa ye o y'olu de ye ko dɔw yɛrɛ tɛmɛna sisan olu fana ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye yanni ka ɲinɛ u kɔ a y'a ye k'a fɔ ko kɔsannin na farafinna juge ka diɲɛseleke naani tɔn a farafinna bolo ta
olu bisimila Mali kɔnɔ a ma mɛn o an y'a ye k'a fɔ ko Mali juge dɔw minnu y'a ko labɛn u taara se adamaden kun kelen-kelenw de ma ka taa wari minɛ u la ne dun y'a baarakɛla dɔ ye n ko a ma n ko karisa aw ka nin organisation in ni aw yɛrɛ bɔra ni tiɲɛ bɛɛ kalama aw tɛ ɲɛ a la dɛ kunun dɔrɔn dɔ y'a fɔ ne na ko u bɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que o kɔnnen don donc n'a kɛra ko kokɛbɛlikɛ dama dama de bɛ Mali sariyaso kɔnɔ bi k'a ye k'a fɔ ne yɛrɛ y'an ka dossier fɔlɔ min fɔ ninnu nana ne ma ko juge min ye plainte kɛ ne kan ko communicateur procureur o plainte ko bɛ fɔ ne ɲɛna don min na u ko ne ma inspecteur en chef yɛrɛ ko ne ma ko wa k'i ɲɛ b'a la ko dossier 4 wa 5 de b'a kɔ yan n ko ne ka ne ma o la ne ka sira t'o la ale bɛ taa plainte kɛ ne kan ne kumana ne kan ka n da don min na ne y'an da don o de la mais jamanadenw ka plainte caman de b'ale kan ale procureur kan donc a kan bɛ Touré de ma sans citer son nom a y'a faamuya voilà ni Touré de voilà ne ma sɔn ka hali kuma a ma waati parce que mɔgɔ dɔw yɛrɛ nana ma ko kan'i bila ni fɛ i kɛlɛɲɔgɔn tɛ nin ye n ko ne tɛ se ne hali n'aw m'o fɔ ne ɲɛna min bɛ nin ka kɛwale dama yɛrɛ bɛ a ka yɛrɛ ka kɛwale b'a yɛrɛ kɛlɛ ye o yeah mɔgɔ bɛ tɔgɔ ɲini nkalon kan wa bon n'i bɛ tɔgɔ ɲini Malien a ye lamɛn dɛ nam donc aw k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ Mali justice kɔnɔ bi i ye ko kɛlɛ de bɛ yen i ye ko kɛlɛ sariya ko kɛlɛ tɛ yan dɛ sariya ko kɛlɛ tɛ yen i ye ko kɛlɛ gansan de bɛ yan ɲɛngoya ne bɛ to ka mun fɔ kuma bɛɛ nam a ko daminɛnen nam a y'a ye k'a fɔ tribunal kelen procureur kelen de wulila ten a kɛ i b'a fɔ ko ale kelen dɔrɔn de yamaruyalen bɛ ka nin baara kɛ a dun baara daminɛna ni bingali gansan de ye dossier fɔlɔ yɛrɛ min taara ni o ye n bɔra min kalama n'o ye Jaba Sora ka dossier ye Jaba Sora man ka se communicateur la cogo si a taara ye o ye sariya sɔsɔ de ye ka b'o kuma an ko ne yɛrɛ y'a ministre ka dankan n'u b'a fɔ ko secrétaire général a waati la n y'a wele n ko karisa nam a ɲɛ bɛ ko dɔw bɛɛ sen na n'an ma wuli aw kana to jamanadenw ka muruti sariya ma o tɛ ko ɲuman y'a ma nam a ye kɔn ka wuli a ka ko dɔw kunbɛn nam a ko nin ko ninnu yɛrɛ kɛlɛbaga ye e ka baarakɛyɔrɔ in de ye n ko ne ka donc Malien an ka nin analyser parce que vidéo in ka jan dɔɔni c'est vidéo de 11 minutes maintenant yɛrɛ bila bɛ jouer la mais je crois que a y'a faamuya parce que a ye mɔgɔ hakilimaw de ye aw hakili ka di i n'a fɔ ko sama masa min ala ye nin ye maliyɛndenw ɲama de bɔtɔla ye Mali justice la maliyɛndenw ɲama de bɛ ka bɔ an ka jamana justice la ne ka kuma tɛ dɛ c'est Jara qui a dit le magistrat a y'i kanto ko Mali kɔnɔ ko sariya ko problème tɛ Mali kɔnɔ ko ɲɛngoya de bɛ Mali kɔnɔ c'est le magistrat qui a dit que le Malien c'est des égoïstes ko Malien ye ɲɛngo de ko Malien ye ɲɛngo de ko ɲɛngoya de bɛ Malien jeli kɔnɔna la i n'a fɔ k'a b'a min i b'a fɔ ko ji ko Malien ye ɲɛngo de ko Malien tɛ fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ tatɔla ye ɲɛ ko Malien bɛ ɲɛngoya kɛ a Malien ɲɔgɔn de la ko o problème de bɛ Mali justice la donc a y'a ye Maliendenw aw minnu ye jamanadenw gansanw ye a y'a ye aw bɛ se ka to yen cogo jumɛn vous voyez que les magistrats et les procureurs et même le ministre de la justice ne s'entendent pas aw kulo bɛ na hali justice c'est-à-dire a bɔra ka ministre de la justice de bɔgɔ tan i n'a fɔ ko a y'a kerun i n'a fɔ ko gabakuru ka tila k'i tu Touré la ka tila k'i kanto ko Touré ka kow jɛlen tɛ ko Touré ɲɔgɔn sariya sɔsɔla tɛ Mali bɛɛ kɔnɔ ko mais ko bɔ bɛna bɔ a kalama ko ale Touré min filɛ nin ye ko kɛbaa kɔ mais sans dire le nom de Touré mais on a tous compris donc an bɛ mun de kɛ sisan an citoyen gansanw an bɛ mun de kɛ ne nin ye tribunal yɛrɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ se ka taa n'i ye kaso la mɔgɔ minnu bɛ sariya dɔn mɔgɔ minnu bɛ se ka don c'est-à-dire mɔgɔ minnu ka an ka taa jigi kalifa mɔgɔ minnu na olu yɛrɛ bɛ k'a fɔ aw ɲɛna ko sariya se ka bonya Mali kɔnɔ ko parce que ko bɛn tɛ sariya bonda yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin tɛ ne ka kuma yɛrɛ Maliendenw nin ye breaking news ba de ni mɔgɔ m'a analyser i t'a dɔn mun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ça c'est très très sérieux
c'est notre démocratie et notre dignité. Anga jamana kono fen klimbe min tora ambulu no e sharai no ba to ante marfata nyon kama ina fa mun ngona kira bagaraji masami ala ene bana malion. Voilà le Mali devant vos yeux. Ni Mali dia onyekoro ni magistrat de qui est ministre de la défense et ministre de comment dirais-je ministre de loi ou quoi là et ministre de droit ministre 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 de droit on est procureur Touré kasonge de bolen fla bolotan magistrat de beka gosi nto la avec a kuma ni charia parce qu'avec charia don il s'attaque à la ministre de la justice et il s'attaque au procureur Touré ka foko ko ou ye kokolo min ke jamana kono ko mo sima ke a benala te ne ka kuma tere a ne ka kuma tere a way ne ka kuma tere mo sikana don passeport ne ka mo sikana don passeport ne ka ne ka analyse de ke. C'est Dramane Diarra qui a dit que au Mali, la justice malienne, on ne peut pas travailler dans la justice malienne. Parce que les hommes qui doivent exécuter la justice malienne, eux-mêmes ne s'entendent pas, ils sont contre l'un à l'autre. Écoutez bien. Ou bien qu'il y a un ou bien nyangwa ke nyona, ou bien korte ou bien nyon bon, ou bien nyon dabali, ou bien nyon fait. Yeko kele, Dramane ne kote ko de bien. Kakla ki kanto, ko toure ka ko bien. Koubena do ola, koni sekoroma, comme Roma loi violée Mali kono kateme turukan. C'est ce que Dramane a dit. Donc, ne bina moune foni yoro ina 600. Ni nana ni mbela je 600. Ibina donc ou fen kelimpe de bin. Ni mbeye de ne ni fo nga kuna sini borola. Ngo chaque fois, ni mro ye président meka droit outsigi, avec a loi outa, mro te ka baton, ne ko auma, ngoni ya e dien yoro, ngo c'est du manque de respect à notre pouvoir. Oh yeah. No fa onyana ou. Autene ka kuma nu sebe ne te galon te kawi abe fe ne kan sikianga manaka ne fo ne te sikianga manaka fo mo shi ne be chie blindi ne fo ne ke awma ngo Mali kono président min ala ya da ama ala ma dele ka ngona di Mali ma Moro Keita bolé ala anango amba comparer au temps de Moro Keita en 1960 et en 2023 asimi te na Moro Keita la chien to Mamadou mais masami alaye on ne respecte pas les dits du président, c'est la vérité. Yoromina Dramane Diarra beti sigi ka ministre de la justice gouchi ina fo gaba kurun yoromina Dramane Diarra beti sigi ka procureur Touré gouchi ina fo gaba kurun publiquement devant le monde. Vraiment malien awreka aussi ka do fo ça awreka do fo mais ni mena akri Poutine ketmani présent quand Poutine est venu au pouvoir, l'histoire de Poutine, annexation de la Kremlin and how he make his move. C'est-à-dire Poutine n'a pas qu'à présent. Aye criminal fratromina criminal ayo fratromina aka jamana kan. Vraiment c'était quelque chose à voir. Poutine ketmani présent. Ou beka munge Assimi Goïta là, ni krene kumeka ke Poutine na. Il y avait des opposants politiques en Russie qui n'avaient pas de respect vers Poutine. Ou beka c'est comme donner Bassabore et Poutine kan. Il y avait un moment il y avait un oligarque. Allez trop Boris Berezovsky. Boris Berezovsky allez molobela ke Poutine na. Poutine kelen a foko jamana be taka ni trop croix la. Ko ne jamana taka trop croix. Ko ajara mo mie irislabe ken trop la. Ama jam mo mie irislabe ken trop la. Masami alaye Boris Berezovsky ama soma. He refused to respect Poutine and the cause was his life. Boris, il a refusé de respecter Poutine. Poutine est mort, ça l'a fait soma, mais ça a coûté sa vie. Il a failli que Poutine n'a Boris éliminé. Donc chaque fois, quand un leader amène le changement, s'il y a les résistances vers le changement, il faut mettre les gens à leur place le plus vite possible. Fanga te koulenge fin quoi. Faut qu'on a seni fanga sera chara bunda est là. Faut qu'on a quelque procureur ou ni magistrat ou ni ministre de la justice rebu tout nyona. Vraiment malien deun neta adon obeka analyse kum kede mais ni ala na krache ne ma femane la sera mali kono bi katemeni discours inga. Femane dante joro katemeni discours inga. Faut qu'on a se ka fo ko mali kono ko dans les cours quand un tribunal ou kono quand un structure de justice mo mun nga ke tien te ke bra en on tie coûte ben ko nyata na de nyoy. Donc il faut que Assimi fasse ce que Poutine a fait pour régler son pays. Assimi, il est condamné de le faire. Boris Berezovsky
a kelen ko kɛ Poutine na k'i ban ka Poutine ta Poutine ka kuma lamɛn fo ka n'a kɛ a tun bɛ Poutine yɛrɛ wele de a tun bɛ Poutine wele a surnom de la a tun tɛ Poutine wele yɛrɛ ko monsieur le président i faamu a tun bɛ Poutine wele ko Vietnamien bɛɛ b'a wele ko monsieur le président ou Vietnamien Poutine il n'avait pas de respect vers Poutine mais Poutine y'a faga qu'est-ce qui s'est passé Poutine ye mun de kɛ il keep him out of the from the country première des choses Poutine ye doni sigi a kun doni b'a ɲina ale Poutine kɔ Poutine ye doni sigi a kun doni b'a ɲina Russie la kɔ doni sigilen Boris kun a ye donna avion kɔnɔ ka yɛlɛma ka taa Angleterre l'histoire ne ment pas à personne donc Assimi doit savoir que tant que a ma Mali politicien minnu tɛ ka sɔn a ka président ma tant que Mali politicien minnu bɛ ka dutu don a ka fanga la i b'a fɔ ko Camara y'a fɔ cogo min na a ka discours la très alloquemment i y'a faamuya k'a bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ k'u bɛna fanga in déstabiliser il faut k'a ka bɔ kuma de la il faut que ça vienne concrète il faut que tous les Maliens comprennent que c'est-à-dire les dits de Assimi là ala ta bɔlen a kɔfɛ Assimi ta ye fɔlen bannen de quoi tant que a tɛ ka jamanadenw tɔɲɔ mais masa min ye ala ye n'a fɔra ko an tɛ ka se ka jamana yɛrɛ jɔ fo ka na sisan a bɔra politiciens na an bɔlen politiciens na a donna carré kɔnɔ mɔgɔw la an bɔlen carré kɔnɔ mɔgɔw la maintenant c'est la justice malienne les magistrats et les procureurs et le ministre de la justice c'est eux qui sont en train de s'attaquer sur les réseaux sociaux vraiment on ne peut plus on n'en peut plus il faut que Kodo Kaken n'a quoi on ne peut plus regarder ça moi d'entre le leader que je suis je ne peux pas participer avec des improvis comme ça vraiment ça c'est inadmissible dans notre culture Mali be ka taga to ko mina kanya dieu be ka nyebo Mali fait na fera ko malien dew desel no malien dew re do berla mais vraiment c'est de la honte donc Poutine allez ni exemple irana ay Boris Berhovski aya fara il a tué Boris Berhovski premièrement ay muneke ay doni taka sikaku parce que mo si c'est fanga là nul ne peut battre le président donc ay bo segi taka sigi Boris ku bo segi talenga sigi Boris ku Boris bolla bri ka Russie la bla a bolla a don avion privé kono ka Russie la awa a bolla de oh yeah a bolla mais a bollé aussi la Poutine m'a tué quand il a fui tout le monde a compris que Poutine n'a rien à s'amuser avec il faut message temena ben message famille mais au bela Poutine m'a tué Poutine gelen a sigaku a bolenga jamana bla from the distance then Poutine send people at him et il a pandi Boris dans sa maison waso Boris sera villa bile barota Angleterre kati dugo tout do kono Angleterre ay mercenaires ou chama ka ta faka sokono ka pandi devant le monde message passé donc fanga te kulonge fin surtout Mali menani fadin sagoya minata Mali menani tan logo minata d'après monsieur Diarra même le magistrat il a bel et bien dit ako koute ben ko bembalia de be donc mo munu te ben olu se ka sara bunya ma munu te ben olu se ka sara bato ma munu te ben donc an kɛra fadin sagoye jamana ka mɔgɔ kalaniw jamana ka sariya sɛbɛnnen bɛ mɔgɔ minnu bolo olu minnu kan ka sariya bonya ka jamana bonya n'a fɔra ko bi olu bɛ réseaux sociaux kan fo ka n'a se ka bɔ ka tiɲɛ bilen den fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna c'est que j'ai aimé il a dit la vérité mais an mun ye jamanadenw ye les 22 millions de Maliens nous les réglés gens an mun ye mɔgɔ réglé u ye se t'anw ye dabali t'anw ye an bɛ mun de kɛ sisan ala na kira Seydou Diakité an bɛ taga min Seydou Diakité Abu an ye mun de kɛ ala la Abu an bɛ taga min sa Usu Sidibé an bɛ taga min sa Usu ala ni la ne bɛ kasi ni ba cɛ jamana bɛ se ka jɔ nin kan Maliyɛn denw n'an ma ala lajɛ ka jamana lajɛ ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɔgɔn ɲɛ la ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna wallahi billahi lezi an solila mais an ma se dɛ ça c'est très grave fo kana se ko ɲɛmɔgɔ bɛ Mali la ka se niveau ma mais u ye nin kelen ka Poutine n'a ka jamana kɔnɔ donc le Mali n'est pas super Mali nin kɛra diɲɛ fan bɛɛ mais ni ɲɛmɔgɔya kɛra président na n'u ko k'u tɛ président to yen président mun ko k'a bɛna jamana bɔ faden sagoya la i b'a bɛɛ bɔ jamana kɔnɔ il faut leur i b'u kɛ jamana saraka de le plus vite possible Assimi Goïta il faut écrire ça oh yeah donc mais ça o ma se ala kala Poutine yo o de kɛ Boris Berhovski la ka message passé Russie la bɛɛ ye o kelen maa si mi i jɔ Poutine ɲɛ tuguni ni ko k'i tɛ da ko la n b'a yir'i la a bɛ nin minɛ a b'a farun awɔ a bɛ nin minɛ k'a farun ka nkalonbɔnɛ dante da parce que mɔgɔ si tɛ don nin basa bɔrɛ ne dante kan masa min ala ye le président il a du travail à faire voilà baara b'an bolo ka kɛ an solila mais an ma se fɔlɔ dɛ ouais an solila mais an ma se
Donc, on a des boulots à faire. On ne peut pas laisser les gens manquer de respect à notre président à ce niveau. C'est inadmissible. Les oligarques acceptent les nouvelles règles du jeu imposées par le président Poutine. Mais l'un d'entre eux n'a pas l'intention de se laisser impressionner. Grand absent de cette réunion, Boris Berezovsky est furieux contre Poutine. Il ne s'attendait pas à ce retournement de situation. Il continuait à s'adresser à lui en employant son diminutif. Je l'entendais lui parler au téléphone et lui dire « Volodia, Volodia ». Il pensait que c'était lui qui l'avait créé et qu'il tenait les ficelles de sa marionnette. C'était une erreur. Berezovsky se permet même de critiquer publiquement la dérive autoritaire du nouveau président. Large-scale capital is a part of democratic system, and power is not able to fight against. C'est réciproque, non? Particularly large-scale capital. It means that if power will continue to fight against Fabaka capital, fo koni power koni will collapse. ni and président capital essaie kabe jamana ko Russia will changer collapse. ko président ka fanga kabe Vladimir c'est Poutine pas la ne même chose réagit que pas Diarra est directement en à train la de dire. provocation. Mais l'affront de Berezovsky ne restera pas impuni. Oui. À l'été 2000, l'oligarque est accusé de fraude financière. Non, Il risque premier la move. prison. Chess. Il est contraint de quitter le pays, Deuxième abandonnant move. une grande Yes. partie de sa fortune. Dans l'avion qui le mène en Angleterre, Non. il ne mâche pas ses mots envers Poutine. Ok, il continue. À Au combattre début, Gafolo. j'ai essayé de convaincre Poutine avec mes arguments, mais il n'écoute pas. Alors Poutine maintenant, n'écoute pas. j'agis. Eh, Allah n'a qu'à. Poutine lui aussi a fait des affaires. Poutine lui aussi a utilisé des méthodes très personnelles durant ces 10 dernières années. Il n'est pas resté les bras ballants. Et comme je dis Donc, souvent, Poutine tous ceux prête qui ne Moutielé. sont pas restés inactifs durant ces 10 dernières années peuvent être mis en examen et même être jetés en prison. Tous, sans exception. Y compris Poutine, bien sûr, cela dépend de qui est président. Berezovsky ne reverra jamais son pays. Non. Quelques années plus tard, Non. on le retrouvera pendu dans son manoir londonien. L'enquête conclura au suicide. Une fois tous les oligarques de la première génération écartés, Vladimir Poutine constitue sa garde rapprochée. Il confie des postes clés à ses amis des services secrets. Il recrée en quelque sorte une nouvelle oligarchie et personne ne s'y oppose réellement. On ne peut pas dire qu'il ait instauré de nouvelles règles du jeu. C'était juste un coup de pub pour le peuple. Il fallait faire croire que le système d'oligarchie était révolu, mais ça n'était pas du tout le cas. Poutine considère que c'est normal. Puisqu'il est président, il a le droit de placer ses amis au panthéon des oligarques. En 2007, Poutine en est à son deuxième mandat. Cette année-là, le politologue Stanislas Belkowski publie une enquête sur les liens entre le président. Donc, aïe ni histoire ɲuman ba di a ka référé nin kan a k'a lajɛ mun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ni ɛri in na. Il y a pas de différence ce qui s'est passé à Poutine et ce qui est en train de se passer avec les autres Maliens qui sont en train de perturber notre président. C'est la même chose. N'a ye Mali politiciens ye kaw Jim nunu oni Diarra nunu, ils s'attaquent à notre gouvernement, ils s'attaquent à notre président. Ils sont en train de minimiser le pouvoir de Assimi Goïta. C'est ça la vérité. A bɛ fɔ ne ma en anglais ko pushback. Président bɛ fɛn fɛn fɔ u b'a sɔsɔ. Parce que Diarra ye kuma min fɔ bi a ka discours a ka jan maintenant yɛrɛ bila a bɛɛ jouer là, mais il n'a pas mangé ses mots. Il n'a pas mangé ses mots jusqu'au point qu'il s'attaque au ministre de la Défense, au ministre de la Justice. Mais c'est pas la peine. Donc, n'y a pas de réforme. Moi, jamana kono tuma o tuma, ni ye ko kelen in togo la dɔrɔn, c'est du manque de respect au président de la République. C'est tout. Au droit de donner, en 2007, la même chose est arrivée à Poutine. Mais il les a mis et tous à leur place. En 2007, quand Berezovsky a attaqué Poutine in regard of his wealth, parce que Poutine, il est l'un des plus riches du monde. Poutine, en 2007, il avait équivalent de 40 milliards de dollars comme richesse. Au cas en 2007, Poutine, il est l'un des plus riches du monde. Donc, au Kélé, où il y a un la, au Kélé, à offrir journalistique, à offrir des tournants de kono.
On ne blague pas avec le pouvoir. Surtout, on met un Jamana libéré. After Stalin, no leader have been able to accomplish what Putin have accomplished in his country. Après Stalin, Mohamed Dele kana irishila konnala. De pala e djien dan. Putin sera ka fanga sumi soro. Stalin bolala ni mora nyon soro irishila konnala. Pourquoi? Parce qu'il sait respecter. Mo cité doni basa bora yakan. Ni a droit faut qu'il saïta nyon reketuni. Tu vas payer le prix. Donc Mali kono, je crois que l'ère est venue. L'ère est venue que Assimi Goïta, parce qu'il est bon, Assimi Goïta. Nous, on ne peut plus tenir. Nous ne sommes pas des hommes average. On ne peut pas vivre comme des hommes average. Vraiment, l'ère est venue de mettre les gens à leur place qui refusent de respecter notre régime. C'est très très important. C'est très très important. Ambola Erimina. Beaucoup de démocratie font en yana. Beaucoup de démocratie font en yana avec l'aide des États-Unis et l'aide de la France. Mais quelle insulte! Et moi, je n'ai pas bon en moi. Ne pas la même. Après ça, femme trop de mais. Masami alaye. Amérique qui va fort au Rwanda. Kabe frafiu na sigi. Kabe kuma démocratie kan frafiu yi. Obe komi kaujum nga bo kaba fo kabe démocratie ko kuma fa yana. Obe Dramane Diarra nunu ni fe nunu. Ko passe ko Assimi fangala o nyangwa bula. Ni nana lajé. Et en 2008, Nelson Mandela, Nelson Mandela 2008 was taken off of a terrorist list in the world. Tamange tobuye Nelson Mandela Black Kasola, les Américains même et les Européens. Nous, Nelson Mandela Black Kasola, qu'a apporté, qu'a supporté, qu'a Nelson Mandela Black Kasola pendant 27 ans. Moi je vois les Africains, ils sont en train d'écouter le président de la République des États-Unis, soi-disant comment dire aux Africains comment devenir démocrate. Quelle insulte à notre civilisation. Ça c'est fait qu'il n'y a que 2008. 2008, Nelson Mandela, le nom des terroristes mondiaux, le nom de Nelson Mandela, le panafricain Nelson Mandela, le libérateur de Sud-Afrique, le libérateur africain, au Nelson Mandela, a trop bora terroristes ici là, en 2008. Au Amérique clé, Biden faisait partie parmi les gens qui ont fait que Nelson Mandela restait en prison. Donc, vous voyez, il faut que mon gars donne quoi. Qu'on histoire aramadien kalamorodi quoi. On ne peut pas s'amuser avec l'histoire. Mais je vais aller un peu plus loin. On y a Patrice Lumumba là. Patrice Lumumba, oui monika là. Otobu kelone droni Patrice Lumumba kata minaka jamana kono. Amamro faneni, amamro baneni parce que seulement il voulait libérer seulement son pays. Et voilà, les blancs veulent nous parler de la démocratie. Quelle insulte. Et mon ni ninga bon. Tobu seka frafi ninga temeninga. Ils sont allés attraper Patrice Lumumba dans son pays parce qu'il voulait libérer son pays. Avec fait donc quelqu'un libéré ou tramine quelqu'un mon fils soubé quelqu'un mon fagalai. Ou monikala dissolve his body. Ou a farimine ka fari ka tietke ka sou tietke ka sou yele a totro nyindroni c'est tout récemment où il y a ni sur katana akasu. C'est ces gens-là au Kera et ni jamana démocratie mo soi-disant la démocratie avec la complicité des blancs. Ils ont dissolvé son corps pour seulement libérer son pays. Donc, quelle honte. Moi, je dans ma démocratie. 26, Moussa est sans moi ni sabaka fanga la ousigle yana. Moi, je dans ma démocratie. Anga surasuka mais on fait rien au besigle yana. Moi, je dans ma démocratie. Anga jamana terusia créé anga jamana konoya qui n'avait pas de sens devant leurs yeux. Démocratie, le pays n'est pas développé en 2023 jusqu'à aujourd'hui. Mais ils ont l'audace de venir nous emmerder. À la Kéléga, président d'Ama, président Aname, toujours le même scénario. Donc, Aman Shikena. Mais au Bekele Patrice Lumumba là, au Bekele Mandela là, donc Ibn Ayeka Fotouni, Tobubu Tuerema, ko ani Poutine manga djeka barake. Pourquoi les Blancs sont surpris? Pourquoi les Africains sont avec Poutine? Nous sommes avec Poutine et la Chine parce que la Chine n'est pas assassiné Mandela. Ce n'est pas la Chine qui a emprisonné Nelson Mandela. Ce n'est pas la Russie qui a emprisonné Nelson Mandela.
Vous voulez savoir pourquoi nous sommes attachés à Poutine? Ce n'est pas Poutine qui a colonisé les Africains. Donc, la vérité est devant nous ici. L'histoire ne ment pas à quelqu'un. Donc, on peut trop mina. On peut à critiquer Mali politicien là. Donc, je viens de vous donner des exemples frappants. Donc, mouya ou diabo taoula. Donc, anga fanga na andia ame fanga mina na mbolo fly kama na kanfolo dabo anga kumala. Ouve na andia ame fanga mina na mbolo koy. Donc, moumana don anka ni basa boroy. Moumana soro la ou un renoy. À l'heure des infos pertinents dans tes faits, son analyse. Ne pas la même bagao. Ambola erimina breaking news kera jamana konnala. Awo breaking news kera jamana konnala. Metla ka limbla amanda do politicien na doni mashallah si le temps nous permet. Inshallah. Ambola Hermina ne bala la mabrao Malik Diaw damara CEDEAO la bi Malik Diaw kumana sa vraiment Malik Diaw re abe dorom na 600 maut mana dawra abe ke cheni jamana kono non na kumana dorobe ko poison a ben ala na krache mais Malik Diaw amato kumala pisa ben ala na krache. Malik Diaw, je suis fier de toi vraiment, son excellence Malik Diaw kumana Aïe Kanto sur la situation actuelle du pays. Le 18 février 2023, the behavior of the CEDEAO to condone, to continue, to sanction our nation. Ko CEDEAO yi shibeke, allez le 28 février, kakanga jamana tatouni ka sto sanctionné. Ko Kanto masami alaye, ko be sanction siga jamana kan. Non seulement be sanction siga kan, ko ba an to datounan tchankono, diagoya. C'est ce que la CEDEAO fait aux Maliens. Donc, Maliki Diaw Kanto, ko CEDEAO moukeni, ko anemo, ko anyena, ko parce que ko ça fait que, aïe dessous de Maliens de kono, pour que amseka continue, quand an yere tatomina, an a donc a fort, ko ni ala borala, ko djiki fouita auna, on a yere ko. Donc, ola, Maliki Diaw yere ka fort, masami alaye, ko Mali, Burkina Faso, on est la Guinée, ka an a collaboration, yefamu, an a ben, an a sinfouya, on a badiya, ko foitina ala jo ni ala tabole akola yefama kuna eseda uja uka ile sanfe ka jigi na uja ukata la rusila ka jigi masami alaye ko Mali ni Burkina ka tranye ko rien au monde ne va arrêter ça yefama. Ouverture de session d'avril de CNT, le colonel Malik Diaw, nous pouvons dire merci à la CEDEAO pour nous avoir démontré que nous le devons compter, nous ne devons compter que sur nous-mêmes. Donc, comme ça, alaye, comme c'est qu'il faut que CEDEAO ni tche ou ni baraji. Parce que ko ala ka da CEDEAO ka fadin sagoyama ko ya yira ka fo ko anga nganjigi da yira drone kan ama nganjigi da mo fui kan ni ala bore ala ko donc ko Mali ni Burkina ni la Guinée ko ni ala sonama ko ambe je ka ke kelenye ka do dakelen fe ka bo dakelen fe ka nga jamana bo ni fadin sagoyina ko ambe je ka nga économie booster wa an fe fo comme coopération ambo beke ni ala sonama ni Mali ki kumana ama toto kumala ayi to la Mali fene kono anga groupe ne bado be ale fene be ka mouvement bado la ben pour que amseka et franyon to mina les trois pays ka franyon ka voilà ça amseka anga jamana sabain franyon to mina akoka na ke kuma mugu bayi aka waliya vraiment aka waliya voilà ça anga bo fadin sagwala parce que toto kolokola. Donc la fédération Mali Burkina Faso et la Guinée là ça ne peut pas être de vocabulaire yefamu Assistant Diallo allez de kelmeka ni ko ina ben kosobe la présidente de diaspora. Donc Assistant Diallo allez diaspora présidente de allez de contacter Kanichima à la initiative. Je supporte vraiment cette initiative. Anga donc dakle fait kabo dakle fait. Anga djija ni ben aka franjonka. Communiqué de presse, une marché panafricaine de jeunes patriotes démarre ce 25 mars 2023. De Bamako à Conakry. En Guinée, inspiré par la rencontre des trois ministres des Affaires étrangères du Mali, de Burkina Faso et de la Guinée et Ouagadougou. Donc, la jeunesse africaine veut vraiment le changement. On te fait encore. On met changement in code. On te fait discours. C'est-à-dire tout le monde est motivé pour le changement. On te fait on me fait en cette période de transition, pour les trois pays, la jeunesse entend donner de sa force pour soutenir les transitions, pour se faire en route une facilitation de leur passage dans les différentes villes. La
la marraine de cette initiative panafricaine est Madame Assistant Diallo. Donc, Madame Assistant Diallo, elle est de M5 RFP. Donc, Madame Assistant Diallo, il a fouli bien, initié Jamana Kanuna, initié Yere. Donc, Amoula Erimina, Anga Malikika, discours la main, c'est pourquoi nous suivons avec toute l'attention requise l'évolution des relations de coopération entre le Mali, la Guinée. À l'issue de son sommet extraordinaire du 19 février 2023, la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la CEDEAO, malgré toutes les démarches effectuées auparavant par les ministres des Affaires étrangères du Mali, du Burkina Faso et de la Guinée, a décidé de maintenir ces sanctions contre les 3 pays et d'imposer en plus une interdiction de voyager aux membres du gouvernement et autres hauts fonctionnaires. En outre, elle a appelé l'ONU, l'Union africaine et tous les partenaires internationaux à soutenir la mise en œuvre de cette décision sur le Mali, le Burkina Faso et la Guinée. Mesdames et messieurs, nous n'avons point besoin de microscope pour savoir que la finalité obscure des dites mesures est de continuer à nuire gravement à nos États. Heureusement que nous sommes déjà vaccinés contre ce type de virus pire que la Covid-19. Voilà, nous sommes déjà vaccinés. Voilà. Par ailleurs, nous sommes déjà vaccinés. Donc, Malikiko, nous sommes déjà vaccinés par toutes ces manipulations de la CEDEAO. Donc, donc, il est temps que anga yereta anga do dakle fe kabo dakle fe maliki ma da auma aklaka akakuma aya sunguroma do ni waleya ye ubena farangonga trudme aida mo fenela amena farangonga trumina ayo fenefo. C'est pourquoi nous suivons avec toute l'attention requise l'évolution des relations de coopération entre le Mali, la Guinée Mali, Burkina, et le Burkina Faso. Oui. La nouvelle ambition des autorités des 3 pays visant à fédérer les efforts pour raffermir davantage l'axe Bamako-Conakry-Ouagadougou est hautement salutaire. Aucun sacrifice ne sera vain pour conforter cet élan commun vers le bonheur, la stabilité et l'émergence. Nous y croyons fermement, nous y travaillons ardemment et nous le réussirons sûrement. J'en profite pour exprimer solennellement notre gratitude à tous les pays frères et amis, à tous les partenaires sincères, à tous ceux qui, de par l'Afrique et le reste du monde, continuent à nous témoigner leur admiration, leur solidarité et leur soutien. Chers collègues, mesdames et messieurs, s'agissant de l'évolution de la situation sécuritaire de notre pays, la lutte contre le terrorisme et la criminalité transnationale reste toujours une préoccupation majeure. Nous notons toutefois avec bonheur que les forces armées maliennes poursuivent allègrement leur rythme offensif contre les groupes armés terroristes. L'initiative sur le terrain, avec la recherche, la neutralisation des combattants et la destruction des sanctuaires terroristes et criminogènes, sont devenus le quotidien de nos forces de défense et de sécurité. Malgré que certains endroits fassent encore l'objet de tentatives d'attaque désespérées des terroristes. Donc, ne Maliki Djaoudi, ay kanto, ko Mali ni Burkina ni Guinée ga farali ɲɔgɔn kan, ko ni ala tabura la, ko foyi tɛ an bali nin kɛli na. Ko en même temps, ko jamana kɔnɔna la, ko terroriste minnu b'an ka jamana kɔnɔna la, ko o kɛlɛ, ko tɛ dabila fo ka diɲɛ wuli. An ka jamana terroriste tɛ dɔwɛrɛ ye, bɛɛ bɛ Manden zone dɔn, bɛɛ nɔgɔjan de don. France de ye an ka jamana terroriste ye. C'est la France qui est notre terroriste, c'est la France qui est terroriste du Mali. C'est la France qui a implémenté le terrorisme dans notre pays, c'est la vérité. C'est la France qui les paye, c'est la France qui les arme, c'est la France qui les donne tout. La France, c'est un pays qui ment. C'est des menteurs, c'est des arrogants, c'est des gyniques, c'est des révoltants. Et vraiment, c'est des outrancières et c'est des nuisibles. C'est la vérité. Ok, moi je vais vous expliquer Francis Munganga Jamana Kunala. Ne pas la Francis Yani Assimi Goïta Kana. La France contrôlait 30 à 40% de l'Afrique. Yani Assimi Gake président Mali Kono.
France Klingling, France met 30 à 40% de l'Afrique. C'est pas seulement les 14 pays de l'Afrique. Hein. J'ai dit 30 à 40% de l'Afrique appartenait à la France. C'était avant l'arrivée d'Assimi Goïta. C'est dès que Assimi est arrivé là, Assimi qui doit être là, ka dusu do to kono no dusu kanga do malien dembe kono o dusu te malien demu kono munun bolo u digele me mali koromina président do bi sigi dron no e kalo fla kalo saba sankelen san fla ke fangala o be wuli ka kasi dam no odala o be boy pati kolomba nyejugu bona dore mani sigi tuguni o be san fla san saba ke o be kasi dam no fene dabla o fene be boy tuguni dore bi ni sigi tuguni o be kasi dam no fene dala o be boy dore bi ni sigi tuguni depuis ala e malien dan domina ameni fadin sagoyani la ha Mornifin, ni bolo de ngone kelen yesi mogoma, iba ki bakama, iba la je nani yesi me mogomima. Donc il est temps que anga fongolo ou torola quoi. Voilà. Avec une kelen hein, vous allez laisser ce monsieur, il va diriger le pays. Voilà. Si vous voulez pas que Assimi dirige le pays, abako barajou ta abebo mali kono, mali ta utai. Mo ba faut quitter tout Assimi ko, ka so abeka baraka tieka, a ben ala na krache mali tantai. Que cela soit très clair. Le Mali, ça nous appartient quand vous êtes véridique et si vous êtes sur le chemin droit. Et si vous n'êtes pas des égoïstes. D'après Draman et Diara, il dit c'est des égoïstes. On n'a pas fait un peu. Moi, je comment on est dans tes diaconos qui te menent kan. A ben ala na krache. Mais kalima sam na kabonga kalima. Ne dante. Ne armade asidi quoi. Wallahi billahi ni islamé ate quoi. Faut te digné kono. Nga marfa do charger drone qui i kunglo chi. A benache qui bo diacono. Ne re dante bolo. Azubillahi mina shaitan rajim. Wallahi ni islamé di ni a danema ni ala ene nyininga ko dante ko ebe fene ala ka mun glanga ko la jiya kono ne ba fo ala nyana ngo ala ngini be se ka nyango bo jiya kono ni be se ka armadin asidi bo jiya kono ala subhanahu wa ta'ala ni o kedro barabe dafara ne bolo nyango nyogon bara juguti jiya kono armadin me ke nyango to mina ne dante te se ka famya kwa ka do tato e sanfɛ ko fiko mina o sema ka jigi o be mun nya ita tato la e ko ala digi ifene ka ta sanfɛ. Non, Malien Tissot là, mais ne pas au Bekli, au Beboila, Assimi ne kelme ka Djaoula, à Ben Alana Kratche. Moi, j'allais être plus pur que Staline. Poutine n'a rien fait. Poutine n'a rien fait à Ben Alana Kratche. Parce que Nyango be Faradiou, parce que Nyango c'est que Nyango Dablao. Quand tu vois que quelqu'un est un égoïste là, ni ma fa, ata Dabla faut ata Dakabou qu'on a Ben Alana. Parce que Nyango est virus de dou, banade dou, avec au sida, HIV de dou. Na doni la dron Isara. Nyango amaine Nyango ni Nyango e Nyango adamne ni ma fra dron ate boala bara jugu de iba fra de iba sila tununi il faut les annihiler ibula bori jamana kono ku fra anu boray tutoi. C'est ça a été toujours le cas historiquement. Donc anga jamana terroriste doré anga ta ini rojan c'est la France qui occupait notre pays 30 à 40% de l'Afrique. Ouma do mare français muneke. C'est la France qui a créé les terroristes. France qui a terrorisé c'est les Balkans. Ou a terrorisé c'est les G5. Et Amae, Mali Kelenga bo G5 là dron, et ma G5 go bané. Quand le Mali s'est retiré là, la France n'avait rien. Ils avaient l'air terroristes chez nous. Balkan, G5. En Kelenga Balkan genga bonga jamana kono. Ama terrorisé ko no ale anga jamana kono. Ninte terrorisé dowe ka jiga budona. Ha? D'autres cas sani ko kongo bula et terrain sans fait. Parce que Mounila, on connaissait notre terroriste. Notre terroriste Benro Djanedou, c'est la France. Ça a été toujours le cas. Ça a été toujours le cas. Voilà. Donc on connaît ce qui se passe chez nous. Bi ameromna ni alana krache terroriste la je. Ha? Ngache suruku de beaucoup sur 600. A ben alana krache. Suruku de beaucoup sur 600. Niger suruku be boule meka na Mali kono 600. Ou be kunu dafa Mali soula tellement que sou kel meka dou fa dew. Un terroriste meurt de faim dans le Sahel. Ils n'ont même pas à manger parce que Barkhane c'était Barkhane qui était leur réseau. Parce que G5 au Tira, c'était G5 qui était leur réseau. Maintenant c'est G2 ou G3 là, je ne sais même pas. Il n'y a même pas de G. Donc, Amboula Hermina, Poutine, le sauveur de l'Afrique. Poutine, le partenaire fiable de l'Afrique. Qu'est-ce qui s'est passé? Poutine est convoqué il y a 2 jours, français, assemblée là. Poutine il a hiké l'Assemblée nationale de la France. Poutine donné ordinateur de français ordinateur ou quoi député boulot. L'Assemblée nationale de la France et 2 jours de cela,
Poutine est mouniké. Avec computer, moi, il y a ordinateur bibolo. Nous ne pouvons rentrer dans leur ordinateur. Car accès bloqué, Francis, Conseil des ministres et Francis National Assemblée qu'on a là. Ni n'avait l'accès de l'ordinateur. Poutine a eu le quai, Francis. Best qu'il y en a. Rebe chi, rebe kliwa, rebe foko. Car sur le cas, Macron y en a, c'est lui qui est en train de faire ça. Car Macron a kusadi na aleja, avec Francis Bod un coup sec. Mais Ali Mourma a dadouala. Les médias n'ont même pas couvert ça. Ou t'as couvert. Donc, Poutine, c'est un homme loyal. Ni nanaka histoire la dje. Ani Mourma partenaire il n'a jamais trahi ses partenaires. Mais Malion Abeyele Kodouan. Quand Poutine a éliminé le monsieur Boris Aefki, après ça, quand il s'est débarrassé des journalistes qui voulaient parler de sa richesse, et à quel moment fera, mais une élection qui est au coffre. Quand l'élection est venue, après Poutine gagne tout mina. C'était élection et ngache mulbala de ça à Benara na Kratche. Et même Poutine il présentait l'élection là, il a gagné, je crois si ne m'a fouli de 95%. Incontestable, 95% de victoire. Élection qu'il à Sana et Ouagadougla. 95%. Moi aussi, c'est à Soso. Il a gagné incontestablement. Moi aussi, c'est à Soso. 100%. Parce que Soro, avec Jamana Dondo Berla, Mamoun Banenon Kou Clé, Natche, Aya Senda Uluka Yoroukan, ou Beou Clé, Nafoko Regli. Mais il emporte avec plus de 95%. 95,5% de victoire. 2 jours plus tard, Vladimir Poutine propose à la Crimée d'être officiellement rattaché à la Russie. La vie n'est pas pour les amisères. Cette histoire-là, je crois qu'en Occident, on la présente toujours comme si les Russes ont piqué l'armoire du voisin au moment quand il y avait le feu dans sa maison. Mais en fait, la Crimée, c'est pas l'armoire. La Crimée, c'est 2 millions de Russes qui voulaient être en Russie. La communauté internationale jugera cette annexion de la Crimée illégale. Voilà. Mais qu'importe. Poutine savait depuis le départ que personne ne l'empêcherait d'agir. Il est désormais incontournable sur la scène internationale et une grande partie des Russes en sont très fiers. On peut parler du pouvoir de Poutine avant et après l'annexion de la Crimée. Dans un manuel d'histoire, avant la Crimée, Poutine aurait eu droit à seulement 5 paragraphes. Mais après l'annexion de la Crimée, il remplirait un chapitre entier. Les gens lui sont très reconnaissants de ce qu'il a fait. Donc les gens sont très reconnaissants de ce qu'il a fait. C'est le même cas comme Assimi Goïta. Les Maliens sont très reconnaissants de ce qu'Assimi a fait. Mais pourquoi cette résistance? Pourquoi Ali Samro qui me résister à Assimi Fangala? Donc il va donner là comme Moulbalarido. Donc savants qu'on en mouné Diamanyamroyi. Les savants nous a appris quelque chose. You must find the courage to leave the table if the respect is no longer being served. Il faut quitter la table si le respect n'est pas le menu. Ni sigi djekulu la, ni mponya bora la dron, boa dumuni kuna. Dumuni jara toto, ni mponya bora la, ta yorore, boa dumuni kuna, kana sama du. Au côté doré, autant gentil que Assimi essaie de devenir, autant timide qu'il est en train de jouer. Mais il ne faut pas qu'il oublie. Ni Bonya Bora à la drone, il est temps qu'il met les gens à leur place. À l'heure actuelle, les dits du président de la République du Mali n'est pas respecté par les gens qui sont en train de résister du changement. Et il est temps que Assimi apprend par rapport à l'histoire du monde et faire la même chose. Il n'a pas à réinventer. Tout ce qu'il a fait, c'est de exécuter. Awa groupe ne pas, il keita, il a foulé bien Awa keita, Simbo, il n'en met qu'un. Il faut savoir quelle est votre valeur. Know your worth. Quelle est votre valeur? Le Malien connaît la valeur de Assimi. Est-ce que Assimi, quand je sais quand il s'est télé là, quand il construit qu'il y a un diamant là, est-ce que ça c'est permis dans notre pays? Dont les justices, les gens en mettant en kalfa romina, ou le bourgeois bourgeois et réseau quand, doivent être à béfang no fait coup. Donc vraiment, l'air est grave. Donc cela montre que le respect
n'a plus sa place dans notre justice. Et ça, je veux voir comment Assimi se sauve dans la marmite. Parce que vraiment, l'air est très grave. L'air est très grave. On ne peut pas prendre 100 pas en devant et 400 pas en arrière. C'est inadmissible. Un pays dont la justice n'est pas à la hauteur, ce pays n'est pas à la hauteur. C'est la vérité. Il y a justice ou bien chromatique. Il n'a pas que Mali almamou memou nyona ke nyona. Et moi na ko kera baray. An islamia chromatique madabla. Si ça abora islamia konala. Si ça on va dans les tribunaux. Donc vraiment Maliens ne compta donc avec wurdi sugu minke. Ne tado avec analyse sugu minke avec tout le respect. Ne tado avec ko observer tout mina. Mais ne dante koni. Ne moi je suis un homme pragmatique. 1 plus 1 est égal à D. Ne me ka mounye ne me ka kumorika. Donc ne tado avec ka kuma munka. Peut-être vous voulez imaginer les choses avec ka kuma koni ala sonama. Ka o miracle la femme make. Mais mou me ka ke o le ka ko fosa diaoka. Aka kele ko no fait. O ka dabla jamana kono. Ne bolo si on veut le changement doit être concret et ça doit être mesurable. On appelle ça l'intelligence objective. L'objectif qui est atteignable doit être intelligente. Au koro smart goal. Il n'y a pas mouna iboreke. Donc, c'est très, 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 très dangereux. Vraiment. À l'aide des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse, il n'y a pas de respect à cette heure-ci. Ambola Ermina, ne pas la mebrao, Angandado, Moumekake Sénégal. Massami Alaye, Macky Sall, Abeba Don Ananatomina. Macky Sall, il venait de rien. Yefamu, mais Agnana a Boroko. Abekomi, Malikono, Mamounu, Djikoute Mroboloka a Mire. Abekomi, Mamina, Ameka Fara, en kanfé mɔgɔw ɲinana u bɔyɔrɔ kɔ masakɛ nana ka na maliyɛn denw k'an ka jamana libéré an ye dɔɔni ka se ka to an k'an ku fiyeku an ye ku fiyeku daminɛ masa min ye ala ye an seginna an deliko kan o tɛ dɔwɛrɛ ye e ka jigin ne kan sigi e ka yɛlɛ ne kan sigi e ka jigin ne kan sigi ne ka yɛlɛ e k'i sigi donc an tɛmɛna an bɛ ka taga an sɔnkɔrɔ la ko deliko bila man di donc an bɛna aw datugunan cogo kɔnɔ a y'aw sigi a k'a lajɛ donc Macky Sall ale ɲinana a datugunan tun bɛ yɔrɔ min na donc Macky Sall le ni aw ɲɛkɔrɔ tan et sa famille. Il y avait l'époque de cela. Macky Sall était comme tout le monde. Il n'avait rien du tout. Comme quoi, chacun est venu de loin. Mais la honte s'est doublée d'où l'on vient. Surtout quand Allah ouvre ses portes de miséricorde. Donc, ni ne kan fo ben quoi. Ne ka kuma be queen ne shu na quoi. Et regarde qui veut nous parler de la démocratie. Hein? Vous voulez parler de la démocratie? Ibeka a été élu démocratiquement, non? C'est pas vous qui êtes sorti dans la rue pour lui faire descendre. Vous voulez nous parler de la démocratie? ATT a été élu démocratiquement. C'est pas vous qui allez lui prendre dans son palais. Vous voulez nous parler de la démocratie? Mourbo Keïta a été élu démocratiquement. C'est pas vous qui les avez assassinés. Vous voulez nous parler de la démocratie? Mais il faut nous foutre la merde. Il faut nous foutre la merde. For God's sake. Vraiment, trop c'est trop. Donc, Macky Sall, voilà le monsieur, un villageois. Il vient de rien du tout. Il faut fantan de fantan wa aketo. Faut y takou. Allez lampan. Ni photo beta dominaté Macky Sall boulot. Bi, il est bêtement riche. Jet privé de babolo. Agnana boroko. Et il veut détruire le pays. Binyaba na konobele ba dina. Kabe boka discours ke sénégalais bla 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 bla. Moi j'ai dit à ces nègres là. Moi je n'écoute pas ces putains de discours. Mais Ambola Hermina, Songo, son excellence. Où est 200 millions de chi Songoku. Au 200 millions, Songo Djama, Ibaro Djama be Songoko, mais Djama te son Saharima. Djama ba ko, mais Djama inte son ata Macky Sall bo fangala. Au Djama, où est War Franjonga, plus de 500 millions. Où est Songoma et quelques. Bon, Alissa et War collecté ma dable follow. Yefam. Ça n'est même pas commencé d'abord. Nous on va faire plus pire pour Assimi Goïta. Assimi la campagne, on est pas financier 100%. On va financer la campagne de notre président à 100%. Nous les Maliens de diaspora et les Maliens de partout, on va économiser des milliards et des milliards pour financer la campagne de son excellence Assimi Goïta. Inch'Allah. Regardez ce qui s'est passé au Sénégal. 532 millions. 532 millions. 532 millions. Mon ami. 532 millions. 532 millions. Pour que les gars, et qu'à 200 millions. 532 millions francs CFA. Donc,
Yore Fanonga, Kaira Macky Sall là, que si c'est l'argent là, ça va pas intimider ce monsieur, mais il est temps que les Sénégalais posent des actes concrets au lieu de faire beaucoup de discours. Mais Massami Alaye, Macky Sall y en a à Boroko. Donc, le Mali n'a jamais eu de terroristes. Notre terroriste, c'est la France, c'est Barkhane, G5 Sahel, Takuba, etc., etc. C'est des organisations de terroristes, que cela soit très clair. Donc, Assimi Nanako, au Darabon Aoundala, Massami Alaye Alsa, et Mwado Ko, Koutefaka Assimi ou Nyala, Abe Assimi ou Nyala. Nega Kumatere, Nega Kumate, Ali Tchekenja Fakouli, Aïe Dadou Assimiga, et Koula. Ah la J'aimerais aujourd'hui. Aïe Namere, Malion, Aïe Dusouta, hein, Atna Nimbo Ambolo, Abe Nintoy, Abe Simo Toy. 1958. Nam. Lorsque Sékou Touré a dit non à la France. Tout a été mis en place pour ne pas que ça marche. Et depuis que le Mali a décidé de prendre son destin en main, Nam. Depuis que le Mali a décidé de mener sa guerre, Nam. Pour libérer son territoire, Nam. Alors tout est mis en place pour ne pas que ça marche. Yamé. Comme si les Africains étaient des gamins. Oui. Comme si nous étions des incapables. Nam. Donc j'aimerais aujourd'hui attirer l'attention Nam. de la jeunesse africaine. Nam. La jeunesse consciente. Nam. La jeunesse réveillée. Nam. Leur dire de suivre la situation du Mali de près. Nam. De regarder. Nam. Quand nous avons chanté Atakera Banzan. Nam. Tubabuta Kera Banzan. Nikaye Mununa Farafina Yoromi. Numijanda Yerela Kodoba Kono. Abanyagami. Kabakanyabo. Kanyabo. Kabakanyabo. Ikana ye kuyada ye banza. Atakera Banzan. Gansan. Tubabuta Kera Gansan. Mon objectif n'est pas de soutenir un coup d'État. Mon objectif n'est pas de soutenir une junte ou quoi que ce soit. Non. L'objectif principal, oui, c'est d'attirer l'attention de la jeunesse réveillée d'Afrique. De leur dire qu'en tant qu'Africain qui a vécu au Mali depuis 2002 jusqu'à maintenant et qui a suivi la situation de près depuis 2013, je pense que depuis que le Mali a décidé de prendre les choses en main, nous commençons à avoir des résultats. Oui. Les résultats commencent à tomber. Oui. Des villages sont récupérés. Oui. Les terroristes sont terrorisés. Oui. Et donc, tout est fait aujourd'hui pour ne pas que ça marche. Ikamewa, Ikame, Iklobenina, Iklogerembai, Ikarame, Iklobobo, Ibobo, Iklokono, Ikarame. Cette situation du Mali de près. Non. C'est une résistance qui est en marche. C'est une résistance. Et tout sera fait pour ne pas que ça marche. Tout sera fait pour que ça ne marche pas. Ils vont essayer d'avoir la vraie copie de l'indépendance. Parce que celle qu'on nous a donnée en 1960, c'est la photocopie. C'était la photocopie. Rastafari. Rastafari. Voilà. Voilà le vieux père. Tchekenja Fakouli. Voilà le vieux père que moi je connais. A Boraka Kanada Malin de Yotuni. Ka Akana Nina Keleko. Il ne faut pas oublier Anana Munkama. Ni a fo onyana. Ngo Asiminana en konoma falen soro. Asiminana en konoma falen soro. Donc a kanake moko sikono kamenyina an nakunko an nakunte dore ka Assimi ke président permanemment yuruku ka bonga jamana kono la résistance du changement là anga moko drabo andala comme ça on peut construire notre pays anga jamana jo tienkan anga jamana jo jelea kan anga jamana jo malen dongana ou quoi jamana diabo vraiment yani kodot makasi. Il est temps que le Malien peut enjoyer vraiment les fruits de notre pays. C'est très très important parce que c'est toute l'Afrique qui est en train de nous regarder. On n'a pas droit de chômer et d'échouer. Ils vont utiliser tout pour que ça ne marche pas. Utiliser pour que ça ne marche pas. Voilà les canaux. C'était vraiment les côtés religieux. On m'a marché. Ou borola ou dona demsen do kan, on m'a marché. Ou borola engache ou dona politicien kan, on m'a marché. Cette fois-ci, on va dans les justices, notre valeur. C'est-à-dire, il n'y a pas de pilar qui n'a pas été touché pour déstabiliser Assimi Goïta. Aïe, ama mea. Ngo, sema ladje. Ouma sente jamana kono. Ouma mga semina pour que kaka fanga tien. Mais au tesere, vous ne pouvez pas. Ali tchemite aouye. Au sega mga Assimi Goïta la. A beni subhana wa ta'ala tche. Aïe, tu vas voir. Assimi ya fanga. Nam. Assimi nga bon président namade. Allahu Akbar. Funyana.
Funyana. Nam. Premier élément, deuxième élément. Voilà. Amen. Voilà. Donc, ni ye jamana denw kumakan ni tɛ dante kumakan ye ye faamu ɲɛ de ye dusu ye depuis ala ye diɲɛ da don min na Assimi ye baara min kɛ jamana kɔnɔ a bɛ ka continuer ka baara min kɛ mais halisa baara b'an bolo an kan ka fugari dɔw gɛn ka b'u place la parce que hali n'i ye Dramane Jaraka accusation lamɛn a bɛ ka mɔgɔ dɔw de ta u tɔgɔ ma politique groupe kɔnɔna la mais an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o mɔgɔw k'u tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ donc vous voyez un peu donc o de la ne b'a fɔ on ne peut pas garder les gens qui ne sont pas à leur hauteur. S'ils peuvent revenir à leur hauteur, ils sont les bienvenus. Mais s'ils ne sont pas à leur hauteur, ne pas ça donner un corps fait. Aïe wori ala, après ne do. Neka kumato ide, a la je malin dombe Assimi fait à ce niveau. Après le départ de certaines forces étrangères, le Mali allait sombrer dans le chaos. Mais les Fama ont prouvé le contraire en régnant désormais en maître des lieux. Cela pour le plus grand bonheur des populations suivant leur réaction. Tubabu talen kɔfɛ an ka finitigiw nimisi wasa ani muguri ani nisɔndiya dan ye u ta ye parce que an jigi b'u kan bi u bɛ ka mun kɛ y'a faamuya an yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka nin kɛ hali ka nansaraw to yan y'a faamuya ni ɲɔgɔn ma kɛ donc an wasalen don n'u ye an nisɔndiyalen don n'u ye n'an mugurilen don n'u ka taabolo ye u bɛ ka baara min kɛ baara ka ɲi a kelen bɛ fo ka finitigiya yɛrɛ nege don mɔgɔw la bi ala n'u ka baara kɛ cogoya fɛ kuma tɛ koyi kɛwale de don ani ka baara kɛ ninnu bɛ k'o de yira y'a faamuya u ye finitigiya nege don mɔgɔw la bi la bɛ monter en puissance an b'o fɔ bi an ti siga-sigaw la an ti yira-yiraw la fosi fosi an b'an da ka sunɔgɔ an hakililatigɛlen k'a sababu kɛ an ka finitigiw ye u ka ɲɛmɔgɔw ka taabolo ɲuman ni ɲɛmɔgɔ ɲuman t'i la y'a faamuya i tɛ taa ɲɛ koyi ɲɛmɔgɔ ɲumanw bɛ yen an bɛ Assimi fo an bɛ Sadio Kamara fo u n'u tɔw foli bɛ finitigi bɛɛ ye Mali kɔnɔ an nisɔndiyalen don n'u ka taabolo ye bi an bɛ dubabu k'u ye hali bi ala ka dɔ fara u ka sebaya kan. An ye farafinw de ye mun b'a yira ko ni tubabu taara an tɛ se ka mako ɲɛ an yɛrɛ o tɛ se ka kɛ o Mali segila yɛrɛma hɔrɔnya de la hali sa ala k'a taga ɲɛ tubabuw ɲaci foyi tɛ Mali la yan u bɛ yan u tɛ yan an m'an ka ci kɛ an tɛ baara la nin yan tubabu bɛ mun d'an ma u bɛ ka an dun u tɛ ka foyi ɲɛ an ye a diyara an ye u taara u diyara an ye yɛrɛ de hali sa ala k'u kɔ hɛrɛ ala k'a d'an ma. Kabini tubabuw taara a b'an ka sɔrɔsiw bolo ɲuman kan u bɛ ka baara fɛn fɛn a ka baara bɛɛ ka ɲi u ka baara taabolo ka ɲi a jɛlen don wololada bɛ ne bolo ka se sɔrɔsiw ma u bɛ baara min na ka t'o fɛ dɔrɔn u ka baara ka ɲi taabolo ka ɲi a kɛcogo ka ɲi a taawale ka ɲi. Kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ bɛ min kɛra hali k'a daminɛ minnu nana datugulan to a kɔnɔ don terroriste bɛ k'u yɛrɛ ɲini ne kɔni ne mɔgɔ min kɔni tɛ ko wɛrɛ ɲini ne kɔni hakilila kɔni tiɲɛ yɛrɛ la caman kɛra ni mɔgɔ min tɛ ka ko wɛrɛ ɲini a ye kuma lamɛn dɛ kuma kɔrɔma de don ni mɔgɔ min tɛ ka ko wɛrɛ ɲini u ka continuer toujours an kɔni b'u kɔ an t'u labila dɛ parce que tiɲɛ na u nali ni sisan cɛ baara kɛra an b'u kɔ wa an t'u labila depuis ne yɛrɛ y'a mɛn ko tubabuw nakun tɛ kɛlɛ ye ne jigi tigɛra quoi ne hakili la u nana ka na an dɛmɛ kɛlɛ in de la mais an tɛ kɛlɛ kɛ k'a to an yɛrɛ ma n'a u ka taa siɲɛ kelen an ka kɛlɛ kɛ depuis u taara walahi Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ fan bɛɛ an bɛ se ka taa fan bɛɛ sisan y'a donc ne bɛ min fɛ ala k'an dɛmɛ k'an ka faso dɛmɛ k'an ka faso bɔ juguw bolo dɔrɔn a banna an jugu y'an yɛrɛ de ye o n'i y'a mɛn an dɛmɛ k'an ka wara minɛ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo mais e kɛra a ye n'an dɛmɛ an ka ko kɛ e tɛ ka fɛn kɛ faso kɔnɔ bɛ baara la walahi an ɲɛ b'u la u bɛ baara la yɛrɛ de. Tubabuw nana an coloniser mais an ka jamana sigi an ka jamana sigira ka taa fɛn caman bɛ yen tubabuw nana o sɔrɔ anw fɛ yan ka taa ka tila ka segin ka na o sɔrɔ yan tuguni i y'a faamuya an ka sɔrɔsiw tɛna dɛsɛ o la u entraîneraw de kama u bɛ saraw de kama. donc nin ye maliyɛnw ka sentiment de ye u ka président de la république u n'u ka transition u ka changement nɔfɛ donc a fɔra aw ɲɛna a k'a lamɛn ko wa an tɛ b'u kɔ kɔrɔ parce que Mali politiciens u bɛ mun na u bɛ ka montre de lajɛ ils sont en calcul du temps tic tac tic tac tic tac a bɛ k'u kɔnɔ ko les Maliens vont s'abuser nous serons abusés de notre pouvoir donc u bɛɛ sigilen don k'a lajɛ ko ko kura ko o ɲagaɲaga jeliya bɛ mɔgɔw la
a ben ala na kratche ou beka calculer. Ils sont patients, ils sont en train de regarder. Ni confitine garadron, beaucoup tu as vu non, le changement est là. Ne ben la fois Mali politicien yana. Assimi, il a moins de 40 ans, son excellence, il va nulle part. Ce monsieur va diriger le Mali comme Kim Jong-un, comme Poutine est en train de diriger son pays. Assimi, il est notre démocratie. Notre démocratie, ce n'est pas les doctrines françaises ou les doctrines américaines. Que cela soit très clair. Notre démocratie, c'est ce qui se passe à l'ère actuelle. Nous avons une démocratie. Voilà. Il faut que que le changement est ici. Il faut qu'il commence à mettre à la place les gens qui sont résistants au changement. Il le faut. Wallahi abenek makaname. Namake numa dabiranda kaf makotu. Chaque fois si fangani fenglem te ben o résistance di. Fangati se ka résistance ka tolori. Wa anyabala amote ka mo fla refe mo kelindron beka donga foko tiki tunna. Et Tiamin tagara kabeta muruda kana kato sella ana ubache ay mo re tukun ka muruda kana tukuni. O ma tunu na foko poussière. Donc ni politicien flafene tunna sisa beba donga foko kulenge bana. C'est très très important. C'est très très important. Il faut qu'on les mette à leur place. Il doit partir. C'est ce que le pays a besoin. L'air des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ambola Hermina, Tobe Fadin Sagwala, Malien Doumeka et Spark Fambefe. Voilà un jeune malien avec un Mali Konaolo Amérique. Voilà le champion. De basket. Un jeune malien, Adama Sanogo. Adama Sanogo was born in Mali, where his daddy ran a car wash business. Adama Sanogo wala Mali la afaka bare mobili kodi. His parents still watch his game from Africa. Ali bi asomogo be Afriki, ubaka basket la jana beka jouer. He almost moved to France. Il a failli déménager en France, mais il a décidé de venir aux États-Unis. En Amérique, à Kelempe, without knowing English, abena domina ala te kame. Voilà ce jeune homme vraiment malien déflé na onyokoronita. Anyabala, uno le fosango. Ala nakira nama jamana minekanya jamana denyanga chanturu. I cannot believe he almost did not want to come to America. Il a failli de ne pas venir aux États-Unis, mais à la fin, a décision takana Amérique, aller de flâner kake champion ka mone bo malien dimbela. Bo même Mali belaje, mo wala ti damrani kumala. Tamanga on me to buru bara. Alors que jamana do me ka malien do me fambe fe. Ou ka koba ou ke dien fambe fe. Last night, he won the national championship, most outstanding player in the world. Voilà un malien qui doit être célébré. Président, il est invité de parler la natramalla. Arama Sanogo. Le most outstanding player in the world. Depuis à l'Amérique dans domina college basketball là. Mohamed Delika se basket la katemaka. Code de most championnat minta. National championship. Il a été American championship team nga boni championship team bay université là. Aureta. Code Mohamed Delika se basket la katemaka. American college konala université konala. The most outstanding player in the world. Voilà un jeune malien. Et moro on te fou. On va se faire foirer. Là, tu es jamana de me foirer de ma. Ou là, ameni foirer ça quoi ina. T'es saramola. Et là, tu es malien bien foirer. Hein? Voilà un jeune malien. Le malien bien à barra d'état américain. Depuis à l'Amérique basket dans domina. Mohamed Delika a gagné université basket là. Katemaka. En kele fila. Comme Mohamed Delika a foirer the most outstanding player in the world in the national basketball college basketball system. Un jeune malien. Un Sanogo. Donc Mali fallait mener dignement dama de là. Jamana be takadi dengolo ni ma fadin sago de ce tout kono ulu be place baula bon 5 ans bon kunkan bon 5 ans bon 5 ans e ka place ne be sigi ne ema sigi ne te sigi ne be sigi ne ema sigi ne te sigi ou be aussi be ken la de pas Mali dans domina ou ben asili dia la nyona donc Mali dignement be bo ulu be ka champion e jamana woro la. Imaye avec tantôt de là. C'est comme ça le Mali devant vous. Mais à la sonama, ne be ka asimi supporter ni kama. Wala sa ninga dabla nga jamana konna la. Mali foire dew ni kanga bo. I halala dew nga to jamana kono ka jamana jo ben ala na krache. Foire dew uluka bo nga visa du ma fou. Yefamu. Dusu be mo mun kono. Uluka na sa jamana kono. C'est comme ça. Le jeu doit être le contraire.
et dɔ bɛ to tunga la o bɛ ka sa ɲɛna o bɛ ka jamana kɛlɛ kɛ dɔ sigilen bɛ bureau climatisé kɔrɔ Mali kɔnɔ jamana bɛ k'a sara o bɛ ka président kɛlɛ cɛ maliyɛn denw cɛ aw tɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la sa n tigɛ a la la ilaha illallah sidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Non mais non ala ye dusu min di ne ma ne ni kun ye ne sɔrɔ Mali la ne tun bɛ problème sɔrɔ j'allais avoir des problèmes a bɛɛ nana na kɛra cɛ mais denkolon ko ka go ne Dante ye wolofɔkaw bɛ ne dɔn denkolon ko ka go ne ye sa a b'a dɔn ne bɛ nin tɔgɔ la depuis n fitinin ne de tɛ faden sago yɛrɛ de fɛ quoi e bɛ se ka jamana kɛlɛ cogo jumɛn fo ka na fɔ k'a bɛ taga bɛnbaliya bila justice yɛrɛ kɔnɔna la fo ka bɔ k'o kuma fɔ télé la bɛɛ ɲɛna c'est pas possible. À l'heure des infos pertinents, Dante fait son analyse. Nala koni sonama sur quartier la mebaga siteke farin sawe Mali kono. Anni abe da awnema anga jamana be jo inshallah. Parce que dusukolo sugu mba ankono ante na mo situ ka pati kolomba nyejugu bona ante soma. Na ti ame jugani lenisi a benala che a bebe fo eko inshallah. Ambola erimina anga jamana kono dega baro kera bi urgent. Crime odié devant le tribunal d'instance de Nyonon de Sahel. Ouais. Nyonon tribunal dala ni marfa kisa de tira en bi Nyonon tribunal dala. Yefam. Ni kera Nyonon ni anga jamana konala. A kera vers 11h50 un homme d'une soixantaine d'années avait 100 bioro la tcheroridu yefamu avait bo yuri cercle de la Nyonon yefamu aller de nana tira à bout portant d'une balle à la poitrine. On a marfa tchala pop à d'ici là devant tout le monde tribunal d'Ala seconde sur place donc vraiment ni digorare we balle tchala à la poitrine sur son petit frère des laits qui ont succombé sur place en effet les deux frères en conflit de maison habitait la famille, avait comparu devant le tribunal de Nyonon ce matin. Après l'audition des différentes parties d'affaires, a été renvoyé au 5 mois le 9 2023, n'ayant pas été satisfait de cette décision de justice. Le grand frère attendit son frère dehors sous l'arbre. Tout en coup, il sortit une arme et tire une balle à la poitrine de son frère. Le grand frère attendit son frère dehors sous l'arbre. Tout en coup, il sortit une arme et tire une balle à la poitrine de son frère. Il a été maîtrisé par le courageux gardien du tribunal en main nue, remise à la gendarmerie, ce qui a créé une panique totale au sein de l'école et se trouve non loin du tribunal. Donc ni ye Mali de y'aw ɲɛkɔrɔ tan masami ala ye an ka jamana bɛ ka se niveau de ma sisan ne bɔra ka nin kuma fɔ hali kunu ne y'a fɔ n a bɛ ne to yen ne ye kangari da aw ye aw bolo ko kulonkɛ de don ne bɛ ka fɛn fɛn fɔ aw ye yan ne bɛ n ka recherche de kɛ ka se ka nin fɔ aw ɲɛna n'i ye nin bɛɛ lajɛ nin bɛɛ ye drogue ka baara de ça c'est l'effet de la drogue nin bɛɛ ye drogue ka baara de ɲɛngoya o ni drogue de bɛ nin kɛ mɔgɔ la nin ye balima de kɔrɔkɛ de filɛ nin ye k'a dɔgɔnin faga tan devant le monde dɔwɛrɛ tɛ duko terrain ko nɔfɛ kɔrɔkɛ de filɛ nin ye k'a balima dɔgɔnin faga fa kelen ba kelen ka marifa ci a la k'a faga bɛɛ ɲɛna i y'a faamu ka marifa ci a la a disi la k'a faga tribunal da la devant le monde ɔrɔ ko gɛlɛyara sisan ɔrɔ ko bɔra kulonkɛ la les gens qui disent allons-y doucement ɔrɔ a y'a ye sisan dɛ ça c'est pas la justice ɔrɔ marifa min bɛ kɔni mɔgɔw bolo Bamakɔ o tɛ mɔgɔw bolo ɲɔgɔn dɛ aw ta k'o faron donc o de ne bɛ ka fɔ aw ɲɛna n bɛ ka dɛmɛ in gosi n bɛ k'a gosi ne tɛ ɲini k'a yɛrɛ faga su o su n bɛ kangari da maliyɛnw ye n y'a fɔ aw ɲɛna n ka a ye tribunal a k'a matarafa a y'a ye tribunal sera tiɲɛna ka se yɔrɔ min ma ko juges ni magistrats tɛ ɲɔgɔn fɛ magistrat de y'a fɔ ne ka kuma tɛ magistrat de y'a fɔ n'a ma da la n b'a kala tuguni a b'a lamɛn parce que n y'a fɔ aw ɲɛna a bɛ ne to yen ne bɛ ka n ka analyse de kɛ aw bɛ ka siran ka kuma min fɔ ne de b'o fɔ yan
m'a fonte mo ni nte mo fa nte mo bani me tiɲɛ blende ni fa ɲana abe mali joint tani sɛbɛ abe bo manana kan fɔla mali denw ɲana aba ka ba kɔsɔn aka jamana joint tani sɛbɛ nama jamana joint ta sɛbɛ wallahi bilalizi an ka jamana bɛ kɛ wawa wɛsi ni ta kɛlɛ an ɲana ni ma kɛ ɲɔnɔ marifa bɛ mɔgɔw bolo Bamako ani ala na quartier bɛ mɔgɔw bolo ɲɔnɔ marifa bɛ mɔgɔw bolo ni Bamako denmisɛnnin mɔgɔ 10 n'i y'a fɛn fɛn labɔ mɔgɔ 8 marifa b'a bɛɛ kun donc ni jamana kɛra wawa wɛsi sariya tɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ min bolo ko tɔgɔnin b'ale la ale ye kalan dɔɔni kɛ k'ale bɛ se ka bin mɔgɔ wɛrɛ kan donc ni n'a kasara ye ka tila ka dɔrɔgu far'o kan tiɲɛni ma kɛ yan hali kununen d'a ma ka dɔrɔgu ko la mɔgɔ dɔ b'a ko Dante non e m'a faamuya sa an bɛna s'a ma bon a m'a faamuya non ne y'a faamuya dɛ aw de m'a faamuya parce que aw bolo ko Mali bɛna jɔ cogo min na a tɛna jɔ ten aw bolo ko temps ye fɛn dɔ ye aw bolo ko temps ye si baara de ye temps tɛ si baara ye. Si temps était l'affaire de la vie d'un humain, Poutine n'allait jamais diriger la Russie. A qu'on t'a donné ma c'est faux. Il s'est boni Mali chien joli. Mais la Russie est dirigée. Ali bi dans la tombe travail du tribunal d'Allah. Quand t'as serment signé devant le monde à cause de 125 000 $. Donc, à canal donné ma, Amérique c'est 50 États. Amérique jamana dururi, jamana bidururi. Donc a kana to ka donné ma kan ka ta dondoni ka be Mali jamana kelen joli ka bo ka ambolo subaya ye manamana kan fola mo dala na se ka simi deme dron tiɲɛ kan dron aba supporter la aba dabla amba supporter quoi amba supporter tiɲɛ kan quoi parce que mɔgɔ foyi tɛ ka simina perdi aw minnu b'aw jɔ kan ka ta dondoni a bɛɛ ni subahana watala cɛ min kɛli masa mina ka bon ka kalima aw de bɛ k'a to président ka baara kɛ a baara kɛcogo la c'est vous qui faites que il va toujours lentement. Il n'y a rien de faire doucement ici au Mali. Jamana mbe kofe, jamana mbe nga firi, jamana mbe kumena ban quand ta dondoni. Ne taroni mgo be ka dondoni kuma famia quoi. Angata dondoni, voilà le résultat devant vos yeux. Aye marfa kisse la yetche d'ici là. Ne dondoni résultat da onyakoro. Angata dondoni, dondoni go fomba oula. Ne tribunal mgo de kela. Magistrat de qui attaqué ministre de la justice là. Magistrat qui attaqué ministre procureur là. Angata dondoni go fomba oula. Ako dondoni fule na obroni. Ako di aka jamana dondoni. Ma kalo tan min be sena. Ka foko en plein politique dangane. Ako dondoni ya obulu. Anyoko ngalonti. Naka dondoni ya obulu. Ko politique dangana. Ne dondoni ya obulu. Naka dondoni go fomba la ni a résultat. Kera politique bi. Ni kera élection na ka ministre e ñokon politique ti. Ji munu ye wa anga juge kelente transition gouvernement kono. Anga ton sinaw. Ulu flabe ka donc ni o di au ñakoro quoi ya famia. Donc j'entends Bamoye Jakite. Non, Bamoye, Amérique, Jamana Bidrouri, c'est pas 52 États. Jamana Bidrouri, pour vous corriger. C'est 50 États. Moi, je vais 52 États. Parce que moi, je Saudi Arabia, Farakan. Moi, je Israël. Moi, je vais Farakan. Parce que l'Amérique les protège tellement. Les gens disent 52 États. Parce que vous va contrôler qu'on a là. Mais non, Amérique, Jamana Bidrouri. Ni drapeau là, étoile bidrou de drapeau quand. Donc c'est 50 États, c'est pas 52 États. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ambola Hermina, Motobe Barala, Ombe Kulengala Alsa, ou le Kanga président et Soromadou, Aka Barake, Ango Koka Boui, Angandamaka Dien Barakelo Kumala, Mungo Kuteke Fadin Sawi Diakono. À l'ère des infos pertinentes, Turquie, nous devons donner une leçon à l'Amérique. Erdogan recadre l'ambassadeur des États-Unis. Ni ye Turquie président ni ay Amérique ambassadeur aya do berela ninga bla a place là ko vraiment ko ka leçon di Amérique man ko le monde doit le faire amado ma ikanto l'ambassadeur de Joe Biden rencontre Kamal Kili Darouhou. C'est dommage, travaille un peu votre esprit ay kanto Amérique ambassadeur man ko vraiment ko c'est dommage kaka akili la baradoni. Vous êtes ambassadeur d'ici, votre destinataire est le président, a déclaré le chef de l'État. Il a ainsi réagi à la rencontre récente de chef flag avec le chef de l'opposition turque qui a eu lieu à l'approche de la présidentielle. Recep Tayyip Erdogan s'est interrogé sur comment, à partir de maintenant, le diplomate va pouvoir demander
un rendez-vous au président. Nos portes lui sont fermées. Vous ne le reverrez plus. Pourquoi? Il faut connaître sa place. Il faut connaître son devoir. L'ambassadeur a-t-il conclu. Donc, Massami Alaye, ni Erdogan ne, ka Amérique ambassadeur imbe Turquie, ka bla place là. Kaliba essayer ka cano violer parce qu'il se croit américain. Donc, il va essayer qu'un président approcher à sa manière. Il faut moi. Donc, le président Turquie lui a amené à l'école. Donc, il faut qu'on y ait Américain au cours de qui veut me président, qui veut do à Kani Bassa Boré, qu'au protocole de Bain pour demander le chef de l'État comme l'audience. C'est pas comme ça, il faut qu'il veut do président. Donc, au Turquie, c'est africain quoi. Voilà. Il faut que l'Afrique, au Turquie, voilà, vraiment, il est temps qu'on amène l'Amérique à l'école pour lui donner des leçons. Vraiment, nos portes lui sont fermées. Donc, vous ne le reverrez plus. Donc, président est tourné. Pourquoi? Il faut connaître sa place. Vraiment, l'Amérique ambassadeur a placé donc. Il faut connaître son devoir. L'Amérique ambassadeur a devoir donc. Donc, c'est ça la vérité. Donc, attaque devoir donc, attaque placé donc. À l'aide des infos pertinentes dans tes faits, son analyse. Amola Hermina, dire pas Mali, dire pas la forme d'info. Kalo jan tɛmɛnen n'o ye février kalo ye ka na se ni mars kalo tɛmɛnen na baara caman kɛla terrain kan mun bɛ jatigɛwale mɔgɔw ka. Donc, l'armée malienne monte en puissance. Voilà. Nanagui, prêt à aller au front. Le régiment des commandos parachutistes vient de présenter son fanion à la hiérarchie militaire de la 3e région. La cérémonie était couplée à une remise d'attestation de fin de stage des commandos au centre de Samanco et à l'étranger et la présentation des recrues du 33e régiment des commandos parachutistes. Jules Sambo Sissoko était sur place. Cette cérémonie consacre la présentation du fanion du groupe tactique interarmes GETIA, la remise des attestations aux stagiaires ayant suivi une formation, du brevet d'armes 1 et 2, du certificat interarmes 1 et 2 et du certificat d'aptitude technique 1 et 2, la présentation des officiers et sous-officiers stagiaires, de retour du Royaume du Maroc et la présentation des nouvelles recrues. S'agissant du GETIA au sein du 33e régiment de commandos parachutistes, il a été baptisé Nangui. Le GTA Nangui est composé de près de 500 hommes, la dominante commando parachutiste et une composante appui constituée de nos frères d'armes, des blindés, de l'artillerie, de la santé, du génie, des transmissions et de nos inséparables de l'armée de l'air. Le Nangui a vocation d'ouvrir la voie aux autres et de porter assistance ou secours dans les situations, voire désespérées, et revenir victorieux. Le Nangui exécute ses missions avec respect, rapidité et efficacité. L'ensemble harmonieux et cohérent vient de son long processus. Nous be do avion de kono nous commando de ko nangi fara awo nangi fara nous don avion kono ku ka chani moko keme duruye voilà ko chani moko keme duruye ou le formera ni kelo kele suina na ujia ou be do avion kono kata bomchi ka jamana ka kele wuli ka nuski politicien ko fu asiminga boy wulu ko sigi ntigala ne taroni fanga dira awma sini sokoma abe mun kalaw. Vous pouvez diriger ces Nangui-là. Donc, voilà la réalité. Amola Hermina, l'air est très chaud aux États-Unis. D'après les recherches, qu'au semaine prochaine, qu'au dollar, kamena kumakura dollar là, me follow. Qu'au semaine prochaine, next week, everything change on dollar in America. Qu'au semaine prochaine, que tout ce que Moro Akli me fait la dollar là, que ça va changer dès la semaine prochaine. Donc c'est très très difficile. Parce que Russia y kanto ko BRICS moving ahead with the dollarization. Il s'est là ko BRICS qui ka teme dollar là.
parce que le dollar est doré, le dollar est drogoudi. C'est ce que l'ambassadeur de la Russie et Moumé UN a eu fort bi à ce discours là. Et quand le dollar est narcotique, c'est de l'argent en drogue. Donc, vraiment ça ne peut pas les représenter. C'est une guerre oulare, ni Russie là qui kanto américain. Eh, tiens, anga fanga yini duya kono yani saka sama. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. C'est-à-dire, américain on tara mo ka jamana chi. Ali kani ngani ata doron, ulu ka jamana chira. Nun te ka ngani ata de. Nun be ka ni fo américain ma u yere ka dugu de konna la quoi. U be ka kuma américain ma nin togo la u yere ka so de kono quoi. Nin débat nun be ka ke américain dugolo de kan devant le monde. Eh, ti amado ala ko tien. Ti nyama me bo mo la ko. Qui pouvait imaginer que jamana do se kini isi Amérique jamana konna la ka kuma Amérique président fait ni to la ka kuma Amérique ka jamana nafulo tieni koka ou ka salon kono devant le monde ou ka jamana konna la vraiment ça doit faire recently said that BRIC nations are in the process of creating a new payment established on a strategy that does not defend the dollar or the euro. And I was wondering if you could confirm that, if you have talked about this with your BRIC colleagues here at the UN. And it was interesting because this news just came days before South Africa sent senior officials to Russia to quote-unquote recalibrate the global order. Can you talk about this recalibration of global order that we hear from Russia so often these days? Thank you. We've been talking about the need to delink us from the dependence on dollar. Le monde ne doit pas dépendre au dollar. Long time. That is not just an issue for Russia, but for many other countries, because you know what happens after EU, US, and some other countries introduced how they call it, health sanctions against Russia. It didn't help them much, but it tells us that it's not something that we can rely upon, knowing that they at any time they can switch off or rather swift off the international payment system, that dollar transactions are not reliable anymore. They sanctioned the dollar itself because now the dollar cannot travel to Russia officially. So we have to find ways how to move to a new system of exchanges with countries that are friendly to us, and we need to find this trend has started not with 22nd of February 2022. We've been speaking that we need to de-dollarize the world economy before it, and we want to involve local currencies, countries' currencies, more within trade with Russia. Les gens qui sont dans le BRICS là, China, with other countries, we need to come off that narcotic needle that the dollar represents. South Africa senior officials coming to Moscow to discuss the new configuration of the world order. That dialogue goes long time already. Now it intensified with the current events. And BRICS, which South Africa is a member of, is an active participant in these discussions. And of course, BRICS countries like China, South Africa, Brazil, India are elements of this new world polycentric order that is emerging. Voilà, so concentrique order, le monde est en train d'émerger. C'est-à-dire, Américains et Français de Europe. Les gens sont en train de voilà. Où tu es séminaire là quoi. Voilà, où tu es comme une Mali quoi. En te 30 ans, ça va me toi nous l'embêter ça. Voilà, où tu es là quoi. Et il va avancer. In other formats regularly. Donc, à une numéro 1 plus 1 est égal à 2. Niveau de quoi. Voilà. Voilà. Ko sira Afrique officiel ou
South Africa, où est l'étire de Tchikataka et Irishila. Quand il est temps que, ou ka bien calibré, c'est-à-dire qu'on a bouton digi, ka bien balancer, changer quoi. Parce que bien ben tourne là quoi. Calibration qu'on a blaté quoi. C'est comme la balance. Quand on doit calibrer, mouille au ka blow là quoi. Donc, ko dédollarisation, ko bina to ko là. Ou te ka dugo ere. Ou be kani mangan ki Amérique dugo le konna là. Là ko kanto, ko ils vont aller un peu plus profond. Ko les brusques là, ko bina ou ere ka kiransi de quoi. Donc les BRICS vont sortir leur propre argent. Eh ala nakra. Pati Kolomba nya jugu bona de lendenden ni makoya. Na che on me ka sosoli ka ali kan foli kan. Eh che ne ka che malika ne sa la ilaha illallah. Et bon quoi, ne be ka Mali la je quoi. Étant l'exécutif, le Mali me fait très plaisir hein. Je regarde le Mali, avec demain Américain un business ou de là quoi. Ça me pousse à prendre des décisions quoi. Parce que c'est-à-dire les gens qui ne peuvent pas prendre des décisions concrètes, c'est-à-dire au yela ko fait ne boulot quoi. Au problème de manga jamana kono quoi. Nous on a un problème de prendre des décisions. Ayandia amedession ta. Amandia amedession ta. Namata a diala, ambata a goyala. C'est-à-dire l'art de procrastiner là, c'est-à-dire ça n'a pas de sens. On doit bouger en vitesse. There's no substitute for speed. On ne peut pas remplacer la vitesse. Et le temps est l'ami de personne. Donc, Briski Bekoreira en Bella. Donc, Mali, soit Mali Bolo. On peut rentrer dans le brisque ou bien on va les regarder. Donc, si on doit rentrer dans le brisque, qu'est-ce qu'on attend? On n'a pas de manque de l'or. Que cela soit très clair. C'est Mangitana. Mangitana. Donc, on a à exécuter. La même chose va avec la politique dans notre pays. Moi, on me président supporter Galonga, Kofuga a échoué. Ces gens-là, ils doivent choisir. C'est le Mali ou quelque part d'autre. Parce que nous, on ne veut plus les entendre. Donc, on doit bouger 1 + 1 est égal à D. Donc, next week, everything will change in America. Semaine prochaine, on a une nouvelle bombe en Amérique. Dollar, le gouvernement a beaucoup de fait parce que mais parce que ni briski est bien calibré au une nouvelle bade. Donc, au courant, on a worimichi, avec worim mate, beomatuni. Donc, dollar bege wor fou, malla. Donc, vraiment, et moi, barabake, malla niga wori, vraiment, et je suis désolé. C'est trop tard. C'est trop tard. Parce que les choses vont changer. Parce que Poutine ni Chine faut comme mon blanc mon sans fait. C'est-à-dire première puissance mondiale tekin, deuxième puissance mondiale tekin quoi. Au terme de la liberté et de la souveraineté. Au be bandia kono quoi. Donc ni en na niga wore ka bo Chine, au be be mu ma Chine, au be be wori ma malla. Ni mali fena borna ka wori mi malla. Au be mu ma malla, au be be wori ma Chine. C'est-à-dire mo sani mo quoi. Voilà. Donc à mon niveau là. À mon beau là et kaira ola malien ko anga jamana te jamana gansan ka yela awla ko ne be ka ni fefe fotan ko ni te ka dron kan siga kuma ko kuma nege bena quoi. C'est-à-dire on bura Tombouctou de quoi. Ya famia. On retrouve Tombouctou bo anga jamana là quoi. Ya famia. Puis de boutons. Ya famia. O ko Tombouctou to puis de boutons. Civilisation malienne et de l'Afrique. C'est-à-dire on bura yoromina ne se ka blanc kuna comme la kana siya en 2023 comme trami ni on me makaw sula wuli bidron mone bu fara a ben ala tie. C'est-à-dire vous sous la ou l'hydro va faire melkel dibrama qu'on a amené 105 à tani tourni il ben nani il buna isek nani il ben amone ke ngam fara hein il va faut que monnaie ku be monnaie ke ngam fara il ben kangu musa sous la ouli aba faut que mais ko c'est pas possible qu'on t'a les gars malier bon donc à mon niveau de là il est temps que vraiment qu'on s'adapte et on commence à faire certaines exécutions au moins au niveau fondamental angana faut kamo fenani excuse dala dia quoi voilà. Surtout comme à ce niveau massissant n'a pas que charabato et qu'elle met viromanoui vraiment n'a ni asima fusiro là n'est pas na fusiri munao et n'a pas que bagadie drogue ferroy à l'hôtel de gomola faut sur la soubeta marfachi yona ha ambola hermina et almamu mega nyon chromatique kutuba bela yevomu ambola hermina ni suna mo ye nous le boula digna o mene ni boula digna ye suna o mene avec comme il radio fara ali se ka wajula metuguni ni ala ne ba se ka wajula meya anga bureau kono mais ngomba fagadi ni akara do mba faga abbe chromatique Mali wajulu be kormatikeli a amboro la demsonu nyangwa damne politicien ko fo asminga boy amboro la sisa nga tribunal fene ulu fena dado vraiment malien ni mo bolo ko ne kulenge il faut y réfléchir deux fois. Sortie de crise au Mali, la plateforme prend note de certaines dispositions de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger dans le projet de constitution validé par le président de la transition. Elle apporte son soutien à l'adaptation
du projet de constitution et inviter les autres mouvements signataires à faire autant. Donc, soit de crise au Mali, la plateforme prend note de certaines dispositions de l'accord. Donc, Massami Alaye et Mali terroriste Koromumega et Toubi. Donc, Massami Alaye, Obega Seginso, en même temps, Koubeka constitution Kouraï, Kouba validé, Koube Anini Befe, Befenega constitution Kouraï, Kouka validé. Comme il y a fois et trop mina, Ngo et Moroti Delgo Blamano. Donc il ne faut pas qu'il y ait un coquet Aourou Badjaye. Il ne faut pas qu'il y ait un Aourou Badjaye. Aourou Badjaye était doré, Nyanga Djeli. Voilà, il faut que Nyanga Djeli a kon Kokourani. Il faut que Kokourani Nyanga Djeli a. Angara Nyanga Djeli. Parce qu'il n'y a pas de chien qui est là. Donc on doit vraiment aller prudemment. Donc avec le temps, on va voir si vraiment, sur le changement avec ces gens-là, vraiment ici c'est la vérité. Voilà, c'est ça la vérité. Réception des trains. Dakar, Tamba, Bamako. Donc ko anga terrain nana. Ko Dakar Tamba Bamako au terrain ni eta et Massami Alaye Ali Mali politicien ko mega ni feneke ni yela ko terrain ta ambulo quand même manana kan fori la yo be fo anga jamana ma donc ambola ermina Amérique bi feno kera Amérique no et Amérique président et Donald Trump Amérique président koro ni Amérique président koro di temps avec un tribunal là Amérique escorté vraiment c'était de l'humiliation une première dans l'histoire du pays, un ancien président devant la justice. Donald Trump fait un signe de la main. Sitôt à l'intérieur, il sera placé en état d'arrestation, comme le veut la procédure. Les policiers devraient ensuite prendre ses empreintes digitales, comme pour n'importe quel gardé à vue. Quelques minutes auparavant, sur le trajet, Donald Trump a lui-même posté sur les réseaux sociaux « C'est surréaliste, dingue, ils vont m'arrêter. Je ne peux pas croire que cela arrive en Amérique. » À l'extérieur du tribunal, la sécurité est maximale. Mais pour l'heure, seuls quelques dizaines de militants trumpistes sont venus soutenir leur idole. S'il va en prison pour des chefs d'inculpation absurdes, notre pays est mort et enterré. On deviendra l'Union soviétique, ce sera fini. C'est une parodie de justice. Aujourd'hui, grâce à ce jour spécial, Donald Trump va prendre 10 à 15 points de plus dans les sondages, donc ça nous rend super heureux. Les New-Yorkais, eux, en majorité, semblent satisfaits de cette procédure. Ouais. C'est important de montrer enfin que personne n'est au-dessus des lois. Rappelez-vous, Trump disait qu'il pourrait tirer sur quelqu'un sur la tête à l'endroit. Oh yeah! Si l'ancien président est devant la justice aujourd'hui, c'est notamment en raison d'un paiement de 130 000 $ versé en 2016 à l'actrice pornographique Stormy Daniels, avec qui il aurait eu une liaison. Ce paiement a été confirmé par l'ancien avocat de Donald Trump. S'il est démontré que cet argent avait pour but d'acheter son silence et d'influer sur la campagne électorale présidentielle, c'est un crime puni de 4 ans de prison. Cette procédure à New York n'est pas la seule à inquiéter Donald Trump. Une autre enquête le menace notamment en Géorgie. Politiquement, l'ancien président peut toujours compter sur une solide base de fidèles, mais aura peut-être du mal à l'élargir à l'approche de la présidentielle 2024. Donc, l'Amérique président étant Brodjinen Keneka. Il y a là qu'à faux qu'Amérique n'y a déterminé 75%, ils sont pour que Donald Trump kata kasola. Les Américains be franchement quand Amérique 75% ou be fait Donald Trump kata kasola. Mamu te fakata kasola ou ka doni mamu me fakata kasola. Parce que Américains ko comme on cité charia sans fait, comme maman boni charia. Donc ni Donald Trump d'un tra kasola ni koina, vraiment ça va être très grave. Hein. Ça va être très grave. Quelle est l'Amérique? Guerre civile ou l'Amérique, c'est inévitable. Et puis ça va un peu plus profond. Amérique charia là, anitra kasola inculpation. Bien vrai qu'il idiota là. Oh, si t'as baliki c'est qu'à présent. C'est-à-dire ni crime bila au type baliki t'es qu'Amérique présent. Amérique présent, aniti chike kasola. Ni ce qui présenté, il peut présenter, il peut kasola, il peut kasola. Donc qu'est-ce que je veux dire par là? Donc ni dans ton tra kasola, il va servir. Na sanglengue ou be kalo de maroni, warba bolo, il peut payer pour sortir. Donc na bora 600, abi présenter au bela. Na dun bolo là, abi son présent. Donc n'a pas mo Joe Biden n'était wortu la tourner Amérique. Donc n'a qu'à présent là. Donc qu'est-ce qui va se passer? Afin de Tassara. Il va se venger. Donc vous voyez pourquoi avec Kasola don c'est pas du tout et avec Tiene Jamanaka. Parce que avec Kelem Teban au premier élément. Deuxième élément, ani dans la tombe tra Kasola. Na maseka bo ni républicain qui est présent. On va là-bas, on va pardonner parce que présent pouvoir le présent boulot comme on pardonner. Donc nous a pardonné avec bon. Na boro là
o fana bɛ tila ka problème wuli tuguni Joe Biden da la a bɛɛ b'a dɔn ka fɔ Joe Biden denkɛnin ka ko parce que Joe Biden fana da bɛ wari ko dɔ la i ye faamuya ko parce que k'a denkɛnin a ye contrat sɔrɔ Amérique sariya la ni ne ye Assimi Goïta kɔrɔkɛ yɛrɛ yɛrɛ ye sisan fa kelen ba kelen ne man ka contrat foyi sɔrɔ Amérique gouvernement na a tɛ komi Bubu Sise mun ɲɔgɔnna ka a dɔgɔnin ye i y'a faamu ka contrat ta ka d'a dɔgɔnin ma c'est à dire yan dugu tɛ ninnu tɛ molobaliya la quoi ils sont pas dans ça i ye faamuya ni olu tɛ molobaliya fan si la donc o se ka kɛ américain donc Joe Biden denkɛ a ye contrat caman sɔrɔ Ukraine donc o y'a sɔrɔ Joe Biden bɛ congrès la donc a yɛrɛlen bɛ k'a fɔ k'o fana ko bɛ ka sɛnsɛn an bɛ kuma la heure min na donc a bɛ kɛ 2 poids 2 mesures ye a bɛ kɛ kɛlɛ banbali de ye donc nin ko in bɛna kɛ cogo min na u bɛ sɔn ka nin ko in lajɔ en l'amiable bien vrai que ce n'est pas légal mais u bɛ sɔn ka kɛ vraiment pour sauver la souveraineté du pays parce que a kɔlɔ a bɛ juguya parce que Amérique bɛ guerre caman ba de la sisan Amérique bɛ ka kɛlɛ kɛ dédollarisation kɛlɛ Amérique b'o la Amérique bɛ ka kɛlɛ kɛ Taïwan nɔfɛ Amérique bɛ ka kɛlɛ kɛ Ukraine ko la avec la Russie en même temps Amérique bɛ ka kɛlɛ kɛ Afrique nɔfɛ parce que ils n'ont pas la place en Afrique les Africains ont décidé de ne pas se réunir avec l'ancien colonisateur donc l'air est très grave vraiment fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a dan de b'a la quoi je crois que la fin de l'Occident a sonné. C'est inévitable. Les Africains ne peuvent pas s'associer avec les gens qui les ont esclavagés. Les Africains ne peuvent pas s'associer avec des gens qui ont même rendu Nelson Mandela terroriste. Oui, Nelson Mandela terroriste en 2008. Les Africains ne peuvent pas s'associer avec des gens qui ont assassiné et dissolvé le corps de Lumumba. Les Africains, on a tellement d'histoires. On ne peut pas seulement s'associer avec les gens qui nous ont fait qu'assassiner. On ne peut pas s'associer avec quelqu'un qui ne fait que créer des terroristes dans notre pays. On ne peut pas s'associer avec des gens qui n'ont qu'une seule manière, c'est de nous contrôler avec la force. On ne peut pas s'associer avec des gens qui croient qu'ils sont plus supérieurs que nous. Vraiment, c'est dommage. Les Blancs doivent aller ailleurs. Vraiment. Et l'Afrique ne serait pas leur gâteau. Ils ne sont pas des bienvenus. You don't have to be somebody different to be important. Tu n'es pas être quelqu'un de différent de te sentir comme un homme important. Moi, il m'a dit que je suis différent. Il faut que je sois là. On a dit que je suis là. Nous avons dit que je suis en ma calan. Comment je vais là? Moi aussi, je suis malien faussé. Parce que si je suis anglais, ou anglais dit. O kɔrɔ tɛ k'a kalan no ye parce que dɔ bɛ sigi an ka tubabukan ba fɔ o kɔrɔ tɛ k'a kalan no ye o ye tubabukan de ne bɛ se anglais-kan fɔ la ni maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye mais ne tɛ se tubabukan tɛ ne ka kan ye parce que ne ma kɔrɔbaya faransi ne ma si kɛ tubabukalan na i y'a faamuya ne ye si kɛ anglais-kalan de la donc c'est différent donc mɔgɔ kana to k'u jɔ ko mɔgɔw ka kalan ni mɔgɔ you don't have to be different to be important i y'a faamuya i ka différence o de ka importance ye kana k'i kɔrɔ ko mɔgɔ si ka wusa ni ye ni mɔgɔ n'a tɛ kulusi don n'a kunkolo dɔrɔn i b'a rencontrer à son niveau you are important in your own right tu es important i yɛrɛ ka sariya la i bloqué fɛn fɛn i y'o de diɲɛ kɔnɔ donc kana i yɛrɛ minimiser mɔgɔ si ye je veux plus qu'un malien se minimise à cause de quelqu'un quoi que ce soit i ye faamu parce que o de la u ye Mali ci k'a da an ma ka dɔ wusa ni dɔ ye ka kɛ dɔ kɔnɔ ko parce que ko dɔ taara kalan kɛ ko master degré bɛ dɔ bolo PhD bɛ dɔ bolo alors que ça n'a pas d'importance papier de don papier poro tubabuw ka baara de don i tɛ faire fort u b'i ko de la walasa i ka kɛ jɔnden e ma diplôme tigi si se ka jamana jɔ parce que u degelen bɛ mun na ne filɛ ne bɛ n ka bureau kɔnɔ il est 9h30 aux États-Unis moi je suis dans mon bureau je suis en train de travailler i ye faamu n bɛ n ka bureau de kɔnɔ n bɛ baara la en même temps n bɛ ka n ka jamana servi i tulo bɛ na en même temps n bɛ ka n ka jamana servi mun na parce que ne ye baarakɛla de ye un homme qui a été procréé dans les beaux écoles comme moi-même, il faut en banamari parce que ah donc c'est pas vrai. Tu n'es que programmé, il veut ko télécommande, il faut me télécommande ni bouton digira dro il veut te ko là, ni bouton digira pion, il veut te rater. Avec il y a télé, il va bouton digi, ni a diga be mene, ni a diga be fera. C'est ça la vérité. Il faut bien. C'est ça la vérité. Donc moment où ça ni moye Mali kono parce que doga kalanga bonita e dotra to bukalanke etra murkalanke ote murkalana usaniye ote to bukalana usaniye no redo Mali moru mulu tara murkalana otma to kalana ga usanulu ya o ma usanulu ngulu shike o be ka tara murkalanke donc to buka bara ni be l'idée de infériorité de ka on supériorité il faut bien ka do usani doye ka doke mo baye ka teme dokan alors que c'est faux et c'est archi faux la valeur de l'être humain c'est son comportement il faut et votre dignité et votre caractère mon fi ka caractère e be mo janfa wa ite mo janfa
Moi même mo janfa o buya o manga buya. Nyango o manga buya. Il a caractère et joint à la fin de journée. C'est qui la personne? Johnny Dante. Ouri Armadi. Johnny Idrissa Traoré, c'est ça la valeur d'un être humain. Donc il faut faire très attention à ça. Akana inoko. Nanga même le courage au beri bala. Ori la Alsa do bega boka foku banaka fo nga présentement parce que Alsa, ils se croient comme si c'est des super maliens alors que c'est pas des super maliens, ils sont comme tout le monde. Donc ori la danatom ga kain, c'est très très sérieux, mais à la fin de journée, ni te doré ni be Allah subhanahu wa ta'ala ka baradi. L'heure est venue que vraiment Allah a décidé ainsi, yefamu et kaira bela ka fo ko fanga aller à la tadi. Qui pouvait imaginer que Assimi Goïta allait diriger le Mali en 2023? Un jeune frère de Dante, son excellence. Qui pouvait imaginer? Qui pouvait imaginer Macky Sall, qui était sale avec sa famille, il n'avait même pas de courant. Et aujourd'hui, c'est lui qui est en train d'assassiner les Sénégalais devant le monde. Qui pouvait imaginer? Donc, on a l'arme dit, il kani diglatige mola. Kani diglatige mola. On là, c'est très très important. Maliens, pour une seule fois dans votre vie, aye Assimi mine à Boloma. Assimi mine à Boloma. Dougolo yurugu mbebe ba Mali kono. Parce que ni jamanyamro, ni ya black ta otermina abekodi. Ni ya black kunamamna abekodi. Donc ya rabbi ala kanga jamana joli fanga da ama. Ame boy mendamra international news la très rapidement. Kunu nya fa onyana ngo bom tira irisila. Bom tira irisila et na analyse que ça a été déjà prédicté il y a de temps de cela. Abadon, l'intime ami de Zelensky avait déjà prédicté ça. Ah oh. Aya fo ko Poutine meka kerem kulu fetan. Yefom. Ko ulube ou irisila attaqué fuka salongono. Et c'est ce qui s'est passé hier. Donc bom tira irisila kunu. C'est pas du surpris hein. Surprise hein. C'était intentionnel. C'était bien plané par maintenant c'est obega bom ne douer rasan. Kamro sara irisila uluga bomchi. Donc c'est ce qui se passe. Et ça a été déjà prédicté par l'Ukraine avant que ça se passe. Donc, avec moi, la Erimina, Poutine est défi. Poutine est cleflaina. Kabina Falida et Ukraine unka. Ko départ à la idée dans ko Ukraine m'a dit que mounio là. Parce que Akanaïna, peut-être Poutine te fait qu'elle bat que Ukraine fait. Mais avec moi, la Erimina, ou bien Zelensky de Bofangala, de gré ou de force. Parce que mon monde, il y a 20 millions de Russes en Ukraine. Ni Ukraine taka la dje. Ukraine population beladjeli. Je crois que c'est dans les 40 et quelques millions de population ou quoi là. Et donc, aux 40 et quelques populations, 20 millions, c'est les Russes. Donc, c'est très très difficile pour Poutine de s'attaquer à une manière, bien vrai que ce n'est pas la guerre, c'est-à-dire que le militaire invention, mais c'est très difficile. It's so hard for Putin to really be at his best in Ukraine. Parce que there's 20 million of Russian citizens that's living in Ukraine. Il y a 20 millions d'habitants de Russie qui sont en Ukraine. Parce que l'histoire nous montre que Kremlin, Ukraine, nous, la tadi. Donc, ce qui fait que Poutine s'est de là. Mais quand on dans une semaine ou 2 semaines, quand on a planifié Ukraine, quand on a bâché, ça va être quelque chose de catastrophe. Parce que l'objectif est très concret, c'est d'enlever Zelensky au pouvoir à tout coup, à tout prix. Spécialement à Emunke Kunu, Ukraine. Et Poutine ga Dougla, Saint-Pétersbourg. Poutine moula Dougmina. Donc il a attaqué la ville natale de Poutine. Et le monsieur qui a été tué, et c'est l'un des grands supporters de Poutine. Donc ça va être payé. Et quand on regarde l'histoire, il y a quelques mois de cela, ça c'est déjà été prédicté par les Ukrainiens. L'intime ami, le bras droit de Zelensky avait prédicté ça.